an bɛ GMS kɔnɔ nin wagati na an bɛ yɔrɔ min na o ye centre social ye an bɛna ɲininkali fɔlɔ la nka an ka baro bɛna boli fɛn min kan o ye dɔrɔkuko de ye ani waleya min bɛ ta ka kɛ musow yɛrɛ la kuma dɔ la an da bɛna don o la nka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ ye min ye a bɛ kulu yɛrɛ min kunna sisan n'o ye centre social ye centre social yɛrɛ ye mun ye aw ka baara ye mun ye aw bɛ mun de kɛ wari de bilalen b'aw bolo y'a ka cɛ ka di mɔgɔw ma wa ni mɔgɔw tulo b'atɔ nana an b'a ɲɛsinya de wa mun de don i ni yantuma Bavier i yɛrɛ ɲɔgɔn kuma an sira yɛrɛ la ala kan tile yɛrɛ la i y'a fɔ cogo min na ne ye Madame Traoré assistant Traoré ni commissaire principal de police bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ma ko Fifi n yɛrɛ ka sigida la an ka so kɔnɔ n bɛ yɔrɔ min kunna sisan n'u k'o ma ko centre social o ye polisi ka service social an ka service dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko service de santé et des affaires sociales o bolofara dɔ don donc o centre n'o y'o chef ye donc o centre in fana an ni o ni femme mɔgɔ ka bolo di ɲɔgɔn ma ɲangata wale min bɛ kɛ ka se musolakaw ni denmisɛnninw ani kusi minnu ni se t'u ye n'o ye banabaatɔw n'o ye fari yefegew ni fɛnw minnu ka dɔgɔn n'u b'a fɔ ma ko minorité ɲangata wale min bɛ tan ka sulma n'u b'a fɔ ma ko violence basée sur le genre donc o fana baara bɛ k'an fɛ yan u ye tɔgɔba dɔ d'o la ko one stop center donc o ye centre jigiya one stop center ye mais comme o ko ye secret ko ye an tɛ se k'o sɛbɛn plaque kan donc ni donna i b'a dɔn k'o fana baara de bɛ kɛ yan mais plaque k'a sɛbɛn ko centre social an ka baara yɛrɛ fanba ye jumɛn polisi minnu sara k'u musow to n'u sara k'u denw to an b'u former partenaires bɛ an financer an bɛ wari ɲini an b'u former baaraw la pour que u kana to kɔfɛ u kana kɛ bolo kɔfɛ an b'o dɛmɛ don polisi musow minnu sara an'u denw ma centre social ani ɲangata wale bɛ kɛ musow ni denmisɛnnin minnu na ani lujuratɔw ani minnu bɛ yen ni ala ye bana dɔ les personnes de petite taille par exemple n'olu sera ma ɲangata wale minnu bɛ k'u la n'u b'a fɔ k'u bila kɔfɛ an bɛ dɛmɛ d'u ma olu taa ɲɛ an bɛ dɛmɛ mun kɛ dɛmɛ fɔlɔ ni jogini bɔra la n'u b'a fɔ ma ko assistance médicale n'a fɔ u bɛ denmisɛnnin minnu violer donc an b'o dɛmɛ d'u ma k'u ka prise en charge kɛ n'o ye dɔgɔtɔrɔya sira ye an bɛ dɛmɛ wɛrɛ fana dɔ ye psychosocial ye psychologie parce que i b'a ye k'a fɔ a caman i b'a ko fa bɛ d'u la an bɛ dɛmɛ d'u la walasa fa kana d'u la ka tila k'u sigi adamadenya kɔnɔ ani sabanan o ye muso dɔw bɛ yen i b'a ye k'a fɔ u bɛ denmisɛnninw u b'a fɛ ka taa kiri la bɛɛ b'a dɔn bi bi in na an ka kiri ma nɔgɔn donc n'i taara kiri la ni fɛn t'i bolo kiri tɛ diya i la donc an b'u dɛmɛ ka taa n'u ye kiri la ka tila ka suivi kɛ walasa kiri ka tigɛ a tigɛ cogoya la n'o bɔra an b'u dɛmɛ fana k'u dege baaraw la safinɛ dilan b'o la finikala b'o la tobili baara b'o la donc ne b'o de kunnaya sisan polisi kɔnɔ an y'a ye kɔsa na da sera denmisɛnninw mɔgɔ minnu bɛ bi o kan n'o ye pédophile yɛrɛ ye an y'a ye awa tɔgɔkɛni dɔ kɔsa na jikɔrɔni para ale binna walima a sera npogotigini dɔw ma si san 7 ka na se san 11 ma a ye mɔgɔ min kasara a ka ca dɔɔni plaignants cayara ni ma fili dossier bɛ 5e arrondissement an ɲɛ a kuma mɛn k'a fɔ a taara tribunal yɛrɛ la a ye wuli ka jɔ jumɛn ko la bon o pédophilie 5e na point focal bɛ an ka baara kɔnɔ an ka directeur général an ye point focal jar commissariat 17 de bɛ Bamakɔ yan bi 17 commissariat point focal jar b'a bɛɛ la donc ni na ɲangata waliw taara commissariat min na commissariat jar de b'a kota ba la donc an minnu ye a structure faîtière ye an b'u dɛmɛ ka dossier in suit dossier in kɔni a bɛ au niveau du tribunal bi an fɛn fɛn ka baara ye ɲangata wale kana kɛ denmisɛnninw na n'o ye pédophilie an bɛɛ bɛ ka dossier in suit avocat taara ka d'a ma avocat min bɛ se ka a somɔgɔw dɛmɛ walasa dossier in jugement ka se ka kɛ dennin ka bila ka droit la mun ni tuwakɛ ni mun ka kan u kan ka d'a ma dossier a bɛ suivi la n'ala sɔnna kiiri kan ka tigɛ cogo min na a bɛ tigɛ ten nin diyara n ye kosɛbɛ o tuma an b'i yɛrɛ fɔ min ye polisi minnu bɛ yen ni olu ntanyana ka taa ka u musow to yen mort naturel wa ou bien hali accident a bɛɛ de b'a la ou bien cogo di a kɛra mort fɛn fɛn a kɛra accident ye a kɛra minnu sara kɛlɛbolo la o ani mort naturel o bɛɛ ni kɔni sara dɔrɔn ka muso t'i kɔfɛ a bɛ don liste la association yɛrɛ bɛ yen association des veuves des policières association des orphelins des policiers o fana bɛ yen donc an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ mun dɛmɛ sugu k'u ye par exemple sisan ni mois de solidarité kɛra an b'u dɛmɛ ka balo d'u ma ka fini di dɔw ma an bɛ safinɛw d'u ma an bɛ tulu d'u ma ni école concours bɛna kɛ an bɛ se ka u denw ta k'u don concours la dɔw fana bɛ yen ni gɛlɛya b'u kan n'u b'a fɛ ka baara dege n'u nana an bɛ safinɛ dɔw dege safinɛ dilan na hali an bɛ safinɛ min dilan vivu de b'a dilan an fɛ yan donc dɔw fana bɛ yen n'u b'a fɛ ka formation fɛn fɛn kɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo la i b'a sɔrɔ den dɔw ye kalan kɛ n'u b'a ka formation kɛ ka stage kɛ an b'u dɛmɛ ani baarakɛyɔrɔ mɔgɔw pour que ka se k'u don bon an ka orphelin dɔw fana bɛ yen i b'a sɔrɔ gɛlɛya b'u la école sarali la donc u bɛ école privée min na an bɛ parrain dɔ ɲini u bɛ se k'u ka école sara cogo min na walasa u ka se ka kalan kɛ donc an b'o dɛmɛ ninnu de ta k'u sɛgɛrɛ faamuya tanti Asan commissaire n'o tɛmɛna ka bɔ yen aw bɛ ka nin dɛmɛ minnu kɛ nin yala musakaw b'aw bolo ka a dɛmɛ ninnu kɛ wa ani e yɛrɛ nanen yan sisan cɛ a ye baara jumɛnw kɛ musaka min b'anw bolo yan o ye dɛmɛbaga
jɛkulu ka musaka ye sinon état yɛrɛ ma wari d'a ma k'an ka baara kɛ mais dɛmɛbaga jɛkulu minnu be yen n'u ka baara ye ka mɔgɔ dɛsɛlenw dɛmɛ i n'a fɔ par exemple ani fondation orange an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu b'an dɛmɛ bon muso kɛlɛ ninnu na ani onifam an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani UNFPA u b'a fɔ mun ma ko funiyapu an n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani ambassade Norvège an n'olu fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon ɲinɛ fana an ye papier ci mɔgɔ caman ma pour que u ka se k'an dɛmɛ an ka se ka baara kɛ donc olu y'an dɛmɛbaga jɛkulu ye bon ne yɛrɛ nali yan ni sisan cɛ n ye formation caman kɛ 2019 kɔnɔ n ye activité mun kɛ a bɛ se activité 6-7 ma an ye filiyamuso ninnu an ye olu dɔw dege safinɛ dilanw na ka tila ka safinɛ dilanminɛnw d'u ma denmisɛnnin dɔw fana y'u dege safinɛ dilanw na ka safinɛ dilanminɛnw d'u ma ani lajaba kɛ muso minnu na an y'olu fana dege safinɛ dilanw na i n'a fɔ u b'a fɔ fɛn ma bugɔlijugu nenijugu wala minɛnkojugu bɛ kɛ musolaka minnu na ni cɛw y'u gɛn u y'u bila k'u furu sa dɔw bugɔra k'u bana k'u bolo kari donc n'olu nana n'an y'olu ka furakɛliw kɛ u b'a fɔ ko sisan k'u t'a fɛ ka sigi so k'u b'a fɛ ka baara dɔ kɛ donc an b'olu dege o fana na bon n nalen yan fana an ye kubu dɔ da sen kan an ka directeur général yɛrɛ o parrain Musa Faye alors kubu an ye compétition dɔ sigi chaque année an b'o kɛ mois d'octobre kɔnɔ ko denmisɛnninw u b'a fɔ minnu ma orphelins an'u teriw an bɛ kubu da o tɔgɔ la donc u bɛ balontan kɛ an yɛrɛ ka fɛngɛ na an y'o baaraw fana boloda san o san directeur général yɛrɛ o parrain a bɛ dɛmɛ k'an ye pour que an bɛ se k'o kubu kɛ an ye polisimusow fana former polisiya yɛrɛ kalan an bɛ se ka polisiya kɛ an musolakaw minnu bɛ polisiya kɔnɔ an bɛ se ka polisiya baara kɛ cogo di ka se ka an ka foyer fana consuler n'a fɔ an bɛ cɛlasigi min na o ni polisiya baara o bɛ se ka taa cogoya di an y'o formation fana kɛ yan a ye baara ɲuman kɛ ko soso bɛ don a n'a hakili b'a gɛnɛgala la mɔgɔ dɔ bɛ ni tuluni min ye n'i y'o di ka bɔ i tɛna kɛ dɔnbagalafili ye ne ko tanti Asan commissaire mun de bɛ denmisɛnninw yɛrɛ pousser bi k'u bila ayiwa dɔrɔgujugu cɛjugu tali yɛrɛ la dɛ vie i ka nin ɲininkali diyara n ye sanni k'a fɔ jɔnni kunnadi i b'a fɔ i sababu ɲuman ne yɛrɛ ye nin baarakɛyɔrɔ in lasɔrɔ kunnajiya o de kama n bɛ kɛlɛ mun na denmisɛnninw ka ko la n ye san 7 de kɛ dɔrɔgu kɔnɔ donc o fana hɛrɛ dɔ de ye nin sabu ka d'a kan o y'a ye ne ka faamaw y'a ye k'a fɔ ne ka kɛlɛ kɔnɔ mɔgɔ min bɛ se ka nin yɔrɔ in bila baara ka ɲɛ k'o ye ne ye donc o ye were bila ma ko vraiment o ye yɔrɔ dilan denmisɛnninw kama ani muso cɛsabagatɔ kama ani ɲangata wale n'u b'a fɔ violence basée sur le genre o bɛ kɛ musolakaw ni denmisɛnnin minnu na k'u y'a dilan u b'a fɛ ka na pour la nécessité du service n ka na baara kɛ donc o kunnajiya de ye ne se yan denmisɛnninw ka dɔrɔgu ta kuma n'i ye ɲininka la ka di n ye kojugu parce que jɔrɔna min bɛ ne yɛrɛ la o y'o ye n'i ye denmisɛnninw sigi 100 vie i b'a ye k'a fɔ 72 a bɛɛ ye dɔrɔgu ta bon o fana jɔrɔ min bɛ na o enquête kɛra depuis 2012 ne yɛrɛ bɛ k'a ɲini vraiment o ka enquête in kɔrɔkuraya parce que n'i ye 2012 ni sisan lajɛ san caman don dɛ alors que n'i y'a jateminɛ dɔrɔgu min bɛ ta an ka jamana na sa a ka ca ni 2012 ye bibi na ne yɛrɛ estimation min kɛ an ka baaraw kɔnɔ ne bɛ mɔgɔ minnu reçoit n'i y'a jateminɛ bibi na denmisɛnninw min bɛ dɔrɔgu ta an ka jamana kɔnɔ a ɲɛ ma a bɛ mɔgɔ 80 kɔ bɔ 100 sara la tiɲɛni kɛra musomaninw fana la même chose 25% mais bi 125 n'i y'o fana jateminɛ bi a bɛ 30 sanfɛ npogotigininw tiɲɛni kɛra donc o ko min bɛ hali ɲangata wale min bɛ kɛ mɔgɔw la bibi na mɔgɔ fagajugu mɔgɔ lajabajugu dɔrɔgu kɔlɔlɔ y'a bɛɛ ye u bɛ dɔrɔgu de ta k'u fa gew ka sɔrɔ k'u ɲɛ bilen k'u ja farinya u tɛ siranko ɲɛ ka sɔrɔ ka kojugu kɛ hali zo minnu bɛ ka mɔgɔw fa bi an ye jateminɛ dɔ kɛ prison na zo minnu bɛ ka mɔgɔ fa bi plus de 80% a bɛɛ b'a kɛ dɔrɔgu kɔlɔlɔ kɔnɔ i b'a sɔrɔ u ye dɔrɔgu de ta k'u ja farinya u tɛ siranko ɲɛ ka sɔrɔ ka fagali jugu in kɛ c'est pour dire que délinquance criminalité fɛn b'an ka jamana kɔnɔ bi dɔrɔgu kɔlɔlɔ y'a bɛɛ alors que an ka denmisɛnninw de b'a bɛɛ kɛ donc denmisɛnninw de bɛ dɔrɔgu ta alors que denmisɛnninw fana bɔ du dɔ de kɔnɔ o de y'a to ne b'o fɔ denbaw ɲɛna denmisɛnnin ye bɔgɔ kelen de ye n'i y'a mɔ ka forme d'a ma o de bɛ d'a ma donc an ka sigi an ka fɔlɔfɔlɔ ladamu kan pour que an bɛ se ka denw ladamu cogoya min na bibi na denmisɛnnin ka dɔrɔgu ta dogona t'a la bilen yɛrɛ dɔrɔgu bɛ fɛrɛ fan bɛɛ e vie yɛrɛ e b'u dɔn hali an ka kɔrɔbɔrɔ butigiw la u bɛ dɔrɔgu feere fɔlɔ la i tun b'i dogo de ka taa dɔrɔgu ta san pharmaciens u bɛɛ bɛ dɔrɔgu feere pharmaciens yɛrɛ n y'o de f'u ɲɛna o fana sen bɛ denw ka dɔrɔgu ta la parce que fura dɔw bɛ yen a man ka feere ka sɔrɔ ordonnance tɛ mais sisan pharmaciens ka sira t'o la olu ko wari dɔrɔn de sinon fura dɔw bɛ yen u bɛ denmisɛnninw bɛ taa fura mun san pharmacie denmisɛnninw yɛrɛ laboratoire de b'u bolo bi dɔrɔgu dilan laboratoire a bɛ denmisɛnninw bolo merci u bɛ taa furaw san puisque i b'a sɔrɔ fura dɔw bɛ yen tramadol b'u la codeine b'u la fura dɔw bɛ yen cocaïne b'u la u bɛ taa san ka na n'a ye u b'a furaw dɔn puisque réseaux sociaux ye ko bɛɛ yira bɛɛ la i bɛ don réseaux sociaux kan i bɛ diɲɛ fura bɛɛ mɛn u bɛ taa dɔrɔgu minnu bɛ mɔgɔ su dɔrɔgu farmanw n'u b'a fɔ olu ma ko dɔrɔgu dur denmisɛnninw b'a bɛ tɔgɔ dɔn donc u bɛ taa pharmacie na u b'a furaw san u bɛ na n'a ye k'a dilan k'a kɛ boisson na k'a mugu bɔ u b'a mugu bɔ k'a k'u poche kɔnɔ n'u bɛ taa invitation yɛrɛ ma u bɛ boisson ta ka don n'a ye ɲɛgɛn kɔnɔ k'a kɛ boisson kɔnɔ ka na boisson sigi surtout u b'a kɛ boisson minnu na u b'a kɛ généralement
jus de pomme n'i y'a k'o la o ɲɛ t'i yɛlɛma kosɛbɛ ou bien jɛman don u b'a kɛ sprite la u minnu sigi k'a min e kɔnɔ k'u bɛ ka boisson ka sɔrɔ u bɛ ka dulɔm u bɛ ka drogue ta donc o sɔrɔla cogo di parce que pharmacien m'u jɔ o jɔyɔrɔ la parce que a fura caman drogue bɛ fura fɛn fɛn la n'a bɛ mɔgɔ su ni effet secondaire b'a la a sɛbɛn b'a bɛɛ kan i man k'a feere ni ordonnance tɛ wa u b'a dɔn mais olu ka sira t'o la u b'a feere parce que olu ɲɛ bɛ wari de la donc u nɔba b'a la an kan ka vraiment ordre de pharmacien vraiment u ka nin yɔrɔnin lajɛ denw b'u bolo den bɛɛ ye den u yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ n'u ye fura feere waliden ma pharmacie kɔnɔ n'a taara drogue ta n'u den n'a jɛra den bɛ kɛ u fana den bɛ kɛ drogue tala ye dɛ donc u y'olu yɛrɛ nɔ ye donc vraiment o kɛlɛ in ne b'a fɛ ka kɛ n ka kɛlɛ bi ni pharmacien an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ne b'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ wari jari ye cogo cogo den ka avenir de ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ si tɛ foyi sɔrɔ fɛn min ka kusa ni den ye dɔ bɛ sanu bɔ o bɛ jaman bɔ o bɛ diɲɛ nafolo bɔ ka den ɲini ala ta nɔgɔya e mais ala y'a nɔgɔya min ye ala y'a diyagoya ka fana den ladamu a ka kɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye baliku ɲɛnɛma ye parce que denmisɛnnin ɲɛnɛma de bɛ kɛ baliku ɲɛnɛma ye pour que a ka se ka société dilan ka sɔrɔ a ma don ni jogo juguya ye mais ne e fa yilo la dɔrɔn i ka responsabilité perdu wa ɲininkali b'i ye dɛ donc n b'a fɛ k'o yɔrɔnin de fɔ ɲininkali gɛlɛn o ye sɛgɛsɛgɛli ye jɔ don sa dɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen tantiya san commissaire an bɛ se ka ɲininkali min kɛ la dɔrɔku jumɛnw de bɛ yen n'o bɛ ka circuler Mali yɛrɛ kɔnɔ yan bi aw yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛliw la dɔrɔku minnu bɛ ka circuler Mali kɔnɔ yan a jugumanbaw dɔrɔku jugumanbaw dɔrɔku bɛ Mali kɔnɔ bi dɛ vie ne sirannen don kojugu ne jɔrɔlen don vie ne bɛ dɔrɔku kɛlɛ in na walayi kuma dɔ la ni n yɛrɛ ye miiri n denw na n ja bɛ tigɛ kuma dɔ la ne bɛ n denw la ne bɛ kɛlɛ min na yarabi ala ka ne sara ni ɲuman ye dɛ parce que diɲɛ in bɛ ka taa cogo min na a tɔ bɛ ka tiɲɛ ten de diɲɛ bɛ ka évoluer cogo min na ko civilisation bɛ ka na ni tiɲɛni de ye a tɛ ka na ni ɲɛni ye civilisation bɛ ka na ni ɲɛɛlɛ de ye bi bi in na ala diminen don mɔgɔ kɔrɔ koyi ɲangata min bɛ ka jigin mɔgɔ kan a ye yɛrɛ ka jateminɛ bana juguba min bɔra Chine nin bɛ dimi ala diminen don mɔgɔ kɔrɔ a bɛ bana jugu fura ma sɔrɔ a la ala diminen don mɔgɔ kɔrɔ an yɛrɛ ka jogo juguya bi bi in na diɲɛ dan n'u b'a fɔ ma ko Sibérie n'i ko fɛn fɛn bɛ k'a kɔnɔ bi i b'a dɔn Mali la yan o tɛ évolution ye o évolution in kɔlɔlɔ san'a ka kɛ ɲuman ye anw denmisɛnninw kan a tɛ ka k'a ye dɛ a bɛ ka kɛ juguman de ye c'est pour te dire que diɲɛ drogue jugu bɛɛ n'i miiri diɲɛ drogue jugu fɛn fɛn na a bɛɛ bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ yan bi o drogue tɛ diɲɛ na ko mun tɛ min Mali kɔnɔ yan n bɛ kelen min fɔ aw ye fɔlɔ u ka drogue jugumanba dɔ bɔra kɔsan na ko crocodile o tɛ baba ye denmisɛnninw yɛrɛ de ye crocodile dilan crocodile ye acidiji de ye kérosène b'a la bicarbonate b'a la karaki b'a la n'o ye cocaïne dérivé b'olu de ɲagami ɲɔgɔn na ka drogue acidiw ɲagami ɲɔgɔn na k'o kɛ drogue ye non n'i y'ale fiyɛ ko kelen dɔrɔn o y'a bannen o ye bɔli cogoya bɛɛ la o crocodile dilan bon min cogo komi an tɛ min cogo la min cogo de b'a la min cogo to yen voilà i ko drogue sugu jumɛn voilà sinon mode de consommation bɛ yen donc n'i y'o kelen ta dɔrɔn o y'a bannen c'est à dire o ye bɔli cogoya la c'est à dire c'est comme a bɛ kɛ extraterrestre de ye quoi c'est à dire i bɔra i jɔ terrain ɲɛ merci i delila ka dɔ i jɔ terrain ɲɛ i ɲɛ tɛ n'i ye drogue ta dɔrɔn i ɲɛ tɛ diɲɛ bɛ tunu c'est à dire e yɛrɛ fɛ i tɛ diɲɛ kɔnɔ olu ka maa fa yɔrɔnin kelen diɲɛ kura wɛrɛ de bɛ d'i ma quoi i bɛ bila diɲɛ kura wɛrɛ de kɔnɔ i bɛ mɔdi min kɔnɔ i t'o kɔnɔ bilen wa i bɛ bɛɛ kɛ gawa ye parce que e ɲɛ bɛ mun na e bɛ se mun na e b'a ko maa si tɛ s'o la donc e b'i yɛrɛ kɛ le plus puissant donc o drogue sugu de b'o kɛ wa a bɛ fa don mɔgɔ la yɔrɔnin kelen o drogue bɛ drogue minnu fɛ a bɛ f'olu ma ko stimulant parce que drogue sigilen don saba de stimulant ye n'i y'olu ta u bɛ dɔ fara i fanga kan u bɛ dɔ fara i hakili kan den kelen dɛmɛbagaw n'i y'o san u bɛ dɔ fara i ka puissance kan o de y'a to n'i y'a ta u b'a fɔ k'u ɲɔgɔn tɛ yen wa o bɛ manifester cogo jumɛn c'est comme ni jiboli sira ni ji bɛ ka bɔ sira fɛ ni ji ka dɔgɔn i ko denmisɛnnin dɔ ma daba ta dɛ i ka jiboli sira in bɔ ɲɔgɔn na dɔ tɛ fara ji bonya kan ni wo ka dɔgɔn n'i y'a bɔ dɔ tɛ fara c'est comme n'i y'o fura ta a bɛ joli sira bonya de joli sira a b'o waga de dɔ bɛ fara joli bonya kan joli puissance min kan o de bɛ fana ka puissance bonya o de bɛ énergie d'i ma mais n'i y'a effet bɔr'i la dɔrɔn a effet mɛnɛ bɛ 1 heure de temps n'a bɔr'i la dɔrɔn joli sira in bɛ simi tuguni donc i bɛ f'i ka dɔ wɛrɛ kunu merci bon a kɔlɔlɔ yɛrɛ ye mun ye joli sira in a b'o bonyani no c'est comme n'i ye manani ta n'i y'a funu i b'a funu bɔ a bɛ pɔtɛ de a bɛ tiɲɛ donc a bɛ joli sira tiɲɛ ten donc n'o stimulant n bɛ se ka drogue mun tɔgɔ f'i ye cocaïne b'o la tramadol kelen ni denmisɛnninw b'a ta olu bɛɛ bɛ drogue juru fɛ donc n'an bɔra stimulant la an bɛna dépresseur la dépresseur n b'a fɛ ka yɔrɔnin dɔ f'u la mɔgɔw k'o faamu mɔgɔw b'a ko drogue ani dulɔ n b'a fɛ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ dulɔ ni drogue bɛɛ kelen
dulɔ ye drogue de ala kana jeli to den kana dulɔ bɛ drogue min fɛ a bɛ f'olu ma ko les dépresseurs mun bɛ dɔ bɔ hakili bonya na hakili ka baara la stimulant o bɛ dɔ fara hakili ka baara kan ala yɛrɛ ye hakili da a ka baara kɛ ka da waati yɔrɔ min na ni stimulant ta dɔrɔn dɔ bɛ fara o de kan o de y'a to o kɛ fatɔ ye yɔrɔnin kelen ale ka teli k'i kɛ fatɔ yɔrɔnin kelen bon dépresseur o ye stimulant contraire de ye o de kɛ dɔ ka fara i ka hakili ka baara kan o bɛ dɔ b'i ka hakili baara la i b'a ye minnu bɛ stimulant ta olu bɛ sunɔgɔ dɔrɔn de a bɛ fari faga s'u ma sunɔgɔ a bɛ baarakɛbaliya c'est à dire fainéantisme quoi n t'a fɛ ka foyi kɛ a b'o de bila wulu la a bɛ sunɔgɔ ko nandankolon c'est le mot même nandankolon drogue bakuruba sabanan a bɛ f'olu ma ko perturbateur o ye juin ye bɛɛ b'o dɔn yan o bɛ min yan dɛ juin pati dɔw bɔ k'a ma ko yamba tɔgɔ bɛɛ b'a la donc dɔw fana b'a ma ko cannabis donc o fana ye juin de ko ye o fana ye juin de ko ye cannabis ye juin de cannabis juin chambre indien yamba donc ale bɛ comme son nom l'indique perturbateur ale bɛ ɲanamini de n'i y'ale ta c'est à dire tɔw ɲɛ bɛ fɛn jɛman na o bɛ kɛ finman de ye ɲɛkɔrɔ a bɛ kɛ ko dɛngɛ de b'i ɲɛkɔrɔ i bɛ pan i ja kunna i taamatɔ la fifi panpan donc parce que a b'i ɲanamini quoi ka dibi don i ɲɛkɔrɔ ka fɛn n'a sɔrɔ tɔw bɛ fɛn min mɛn e b'o de ye tɔw bɛ fɛn min ye e b'o de mɛn y'a dɔn n'i y'o ta ka don mobili kɔnɔ o kɛra kabako ye e ma accident juguya e ma accident juguya parce que n'i y'a don fɛn e ɲanamina i tɛ pano bilen i t'a dɔn i bɛ vitesse i t'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min i bɛ taa accident jugu kɛ o diyagoya de donc ale effet bɛ n'a fɔ dulɔ effet les perturbateurs olu effet n'i ye dulɔ min i bɛ ɲanamini cogo min na ale effet ni dulɔ effet bɛ kelen donc nin drogue saba in n'u b'a fɔ ma perturbateur n'u b'a fɔ ma ko dépresseur n'u b'a fɔ ma ko stimulant vie nin bɛɛ bɛ ta Mali kɔnɔ yan et à outrance k'a ta ko juguya yɛrɛ Mali fan bɛɛ sans exception dogona t'a la bon mun yɛrɛ bɛ n siran mun yɛrɛ ye jɔnɲako ye bi fɔlɔ la denmisɛnninw tun bɛ juin ninnu de min mais sisan ko juin yɛrɛ tɛ drogue ye o donc u bɛ stimulant de min kalakow ni ɔfu dulɔ farimanbaw donc ale fa kɔni a bɛ fa don i la yɔrɔnin kelen k'i bɔ bunadamaden na i ji sama drogue jumɛn de bɛ consommer Mali la yan kosɛbɛ i ye nin drogue minnu tɔgɔ fɔ jumɛn de bɛ consommer Mali la an bɛ don min na komi bi ka tɛmɛ drogue bɛɛ lajɛlen kan a fɔlɔ o ye juin ye parce que ale da ka nɔgɔ ni tɔw ye ni juin bɔra yen tramadol furakisɛ u bɛ furakisɛ de ta amphétamine dɔw b'a fɔ a ma ko aya dɔw b'a fɔ a ma ko bere rouge u ye tɔgɔ da a dɔw la ko aya Amadu Aya Sanɔgɔ wa ne kɔni t'a dɔn aya in bɔ yɔrɔ dɔw b'a fɔ a ma ko bere rouge fugulabilendigiw merci dɔw b'a fɔ a ma ko bilebile dɔw b'a fɔ a ma ko denkɛnɛ dɛmɛbaga e yɛrɛ b'o fɔ donc tɔgɔ bɛɛ bɛ fɔ a la ani kɔli fana bɛ sama kosɛbɛ i bɛ kɔli kelen min dɔn u b'a kɛ finikolon na k'a sama ale fana ye drogue farimanba de donc o bɛ ta an ka jamana kɔnɔ yan kosɛbɛ n'o bɔra yen sabanan o ye karaki ye ale ye cocaïne o dérivé parce que cocaïne wari ka ca donc u yɛrɛ b'a fɔ ko la drogue des bourgeois donc u b'o o cocaïne fana de ta ka acidiji ɲagami a la ka bicarbonate ɲagami a la donc u quantité i b'a sɔrɔ ni cocaïne kilo kelen u bɛ se ka cocaïne kilo 10 dilan o la donc k'o sɔrɔ k'o prix ben pour que bɛɛ bɛ se k'o sɔrɔ k'o ta u b'o fana min ani ɔfu wolu de min drogue ninnu de bɛ min o drogue min fana bi min ni mɔgɔ t'a dɔn ko drogue don n'a bi min yɛrɛ o ye dulɔ ye dulɔ ye drogue ye a bɛ dépresseur fɛ awɔ duvin rouge dun litiri kelen 80 n ko ye drogue ye duvin rouge ye dulɔ de ye o dulɔ ye drogue de ye o ale bɛ dépresseur de fɛ a n'a sachet bɔlen don sisan u b'a sɛbɛn sachet ninnu bɛɛ kɔnɔ k'a feere butiginiw na donc kɔrɔbɔrɔ butiginiw bɛɛ b'a feere sisan a kɛra tiɲɛni vie tiɲɛna na aw m'an dɛmɛ de an b'a kan nin ko in ma nɔgɔ dɛ an bɛna kɛ sisan ka siw hakɛyaw mɔgɔ minnu bɛ n'u bɛ drogue jugu cɛjugu ninnu ta u siw wala ala kana jeli to gindala vie cɔrɔnanko n'i ye denba ye bi walayi n'i da n'i miiri drogue la i tɛ sunɔgɔ ne ye pitini dɔ ye réseaux sociaux kan sanfɛ a bɛ ka juin 3 réseaux sociaux kan a bɛ ka juin 3 a tɛ tɛmɛ san 5 kan a tɛ tɛmɛ san 5 kan 5 ans sinon jateminɛw yɛrɛ y'a kɛ a yira an ye enquête min kɛ 2012 drogue ta o bɛ don a la à partir de 9 ans a daminɛ san 9 ka taa fo san 17 a bɛɛ bɛ drogue ta san 9 den an ye enquête min kɛ o de yira mais n y'a ye réseaux sociaux ka petitinin bɛ ka drogue filɛ a tɛ tɛmɛ san 5 kan awɔ donc c'est
pour vous dire que 2012 an y'a daminɛ san kɔnɔna mais sisan den san 6 san 5 a bɛ drogue ta parce que u b'a ta jɔnniw fɛ u b'a ta sokɔnɔmɔgɔw de fɛ i b'a sɔrɔ soit fa bɛ drogue min ou bien ba bɛ drogue min ou bien kɔrɔkɛ bɛ drogue min ou bien kɔrɔmuso bɛ drogue min donc u b'a di denw ma k'u k'a min donc o y'a ta cogo dɔ ye donc san bibi na an ye enquête min kɛ n'o papier bɛ n'o ye papier bɔ ça c'est à partir de 9 ans moins de 18 ans mais bibi na an bɛ yɔrɔ min na o ye 2012 ye bi 2020 denmisɛnnin san 5 san 6 a bɛ drogue min wa o b'a sɔrɔ parents de fɛ la famille o de b'a dun o b'a min o tɛ san an masa aw y'a min o y'a sɔrɔ aw tɛ san 5 bɔ n y'aw ba ti sa wa n bɛ se k'a fɔ ni kuma diyara n ye den dɔw yɛrɛ bɛ drogue min depuis ba kɔnɔ cogo di ta ça c'est la toxicomanie féminine musow ka drogue ta awɔ o kɔlɔlɔ bɛ se den ma kɔnɔ ye kɔnɔ den dɔw bɛ wele wolo u bɛ wolo dɔrɔn mangi b'u minɛ u bɛ sa mun mangi drogue mangi kɛ e b'o faamu cogo di vie kana n ti yɛlɛ koyi vie yɛlɛ dɔ ye makari yɛlɛ ye koyi a banna makari yɛlɛ de wallahi den bɛ wolo den bilemani mangi b'a minɛ a bɛ sa parce que ba tun bɛ drogue ta ba bɛ drogue min ta den joli kɛra drogue ye donc a wolola dɔrɔn drogue nege b'a la a tɛna se ka sɔrɔ k'a min a sara donc min bɛ fɔ wolomusow ye ka drogue ye k'a to yen kɔnɔma n'i ma ɲ'a minɛ kɔ n'i ma ɲ'a minɛ quoi n'i ye kɔnɔ ta bila n tɛ a bɛ den kɛ drogue ta la ye wa dulɔ fana b'u la dɛ awɔ dɔw yɛrɛ bɛ dulɔ min ka dulɔ min k'o bɛ den fari ɲɛ ko bɛ den fari jɛ depuis e t'a dɔn k'a fɔ ko acide b'a la fɛn c'est comme n'i ye warijɛ bila acide la k'a ko k'a jɛ donc i b'o o fɛn min a bɛ den fari jɛ donc o den fari ninnu de ni olu denw de ni mangi bɛ wolo parce que joli parce que i b'a faamuya den bɛ balo ba joli de la ni drogue bɛ joli la mais joli ye den joli de ye voilà donc ni den wolola ka sɔrɔ n'a ma drogue sɔrɔ ka min u b'a fɔ ma de ko manki i b'a ye drogue talabaw n'u m'u ka drogue sɔrɔ ka min u bɛ crise pique u bɛ sa donc o de bɛ denyɛrɛnin minɛ u b'a pikiri yɛrɛ kɛ dɔw la u b'a pikiri kɛ dɔw la u b'a fɔ ma ko les médicaments de substitution donc ni m'o sɔrɔ dɔrɔn donc den wolola o bɛ ɲɛɲini surtout an ka Mali kɔnɔ yan den bɛ se ka sa ten parce que mangi de b'a la parce que i ye drogue den de wolo donc n bɛ se k'a fɔ hali denyɛrɛnin bɛ drogue ta baw fɛ nin fɔ mun na ayiwa tanti Asan e de bɛ denmisɛnninw bilasira an ye jɛmubaw k'a la Carrefour des Jeunes na drogue ko yɛrɛ man ɲi drogue qualité minnu bɛ yen i y'olu fɔ an ye hali a sinŋɔminamaw i ye nin bɛɛ lajɛlen de fɔ an ye a n'a ji min daniw a n'a gatolamaw i ye nin bɛɛ fɔ an ye kɛ gâteau ye k'a kɛ bonbon ye k'a kɛ chocolat ye k'a kɛ chewing-gum ye a bɛɛ bɛ yen drogue bɛ kɛ fɛn bɛɛ bi pour que ka se ka mɔgɔw merci mɔgɔw kana se ka bɔ a kalama ala k'an kisi n'o bɔra yen min ka gɛlɛya bɛɛ o ye a fɔra ko ɔkɔlisow ye kalanyɔrɔw de nka bi bi n'an jɔrɔ la dɛ ka d'a kan ɔkɔlisow yɛrɛ kɔnɔna na bi a kɛra kabako ye dɛ o n'a ɲɔgɔnna ninnu mun de kan ka kɛ drogue jugu cɛjugu minni bɛ se ka kɛlɛ ye cogo min n'o tɛ an ka kalansow kɔnɔ bi a kɛra kabako ye dɛ bon o yɔrɔ la ne b'o o responsabilité partagée o responsabilité dɔ bi état kan ani denmansaw ani karamɔgɔw état il faut que autorité de ka kɛ état kɔnɔ n'i ye école définition ta k'a lajɛ école-so dilanna ladamu de kama éducation école-so ladamu so n'a fɔra o ladamu so bɛ taa kɛ tiɲɛni so ye nafa tɛ école ko la il faut que état k'a dɔn école ninnu bi état de kɔnɔ fanga de bɛ état la ni état y'a identifié ni école-so ladamu tɛ yen mesure ta ministère de l'éducation bɛ mesure ta a école to bɛ supprimer ne tɛ se k'a faamuya ko école-so dɔ bɛ yen u bɛ air de fumée di denmisɛnninw ma ne tɛ se k'o faamuya air de fumée Mali la yan a ye bɔ a ka taa aw soulager a ka taa ka cigarette min a air de fumée bɛ yen a cigarette kɔni ye ne tɛ se k'a faamuya école-so dɔ la ko surveillant yɛrɛ ye drogue feerela ye ne de y'a f'i ye école-so dɔ la directeur yɛrɛ ye narcotrafiquant ye Mali la yan donc là état interpellé don enquête de kan ka kɛ ka ni école-so identifier drogue bi min école-so min na o tuma na surveillant ka rôle ye mun ye proviseur ka rôle ye mun ye donc rôle t'u la donc o ye état ka responsabilité ni état ma se n'an dɛsɛra ka drogue bali ka don au moins an ka école-so an k'olu tanga sa an k'olu tanga au moins parce que den bɛ mun kɛ école la a t'o kɛ so kɔnɔ ni école bɛ 8 heures den bɛ taa 8 heures fo midi dɔw bɛ tila ka na so 2 heures de temps 15 heures u bɛ yɛlɛ tuguni fo heure jumɛn donc a bɛ mun kɛ école-so la a t'o kɛ so au moins an ka école ladamu k'a yira k'a fɔ denmisɛnnin fitininw de bɛ yen c'est des mineurs u si ma taa yɔrɔ si o ye état ka responsabilité
ka disposition ta des mesures idoines, vraiment des mesures sérieuses pour empêcher à ces écoles-là d'accorder des heures de fumée denmisɛnninw ye au moins ka enquête kɛ drogue bɛ feere ni école in na wa joli min n'a feere pour prendre des dispositions hali n'a école bɛ datugu au moins an ka se k'a fɔ ni école in kɔnɔna ladamu bɛ yen état de bɛ se k'o kɛ ni état bɔra yen école maître u k'a dɔn k'a fɔ den b'u yɛrɛ bolo o fana ye den mansa dɔ de ye hali ni wulu yɛrɛ den tɛ o école in na ye u k'a dɔn k'a fɔ walidenw de bɛ yen u danaya de ye u siw ma ye u kana bɛɛ kɛ wariko ye u k'a yira k'a fɔ n'i ye fɛn min kɛ waliden na a bɛ sari la dɛ n'u kɛmɛ k'u denw bila ka taa école baw la Amérique o de y'a to a caman denw bɛ to Amérique u bɛ kɛ dulɔminabaw ni dɔrɔgutalabaw ye o ala tɛ sunɔgɔ parce que i b'a sɔrɔ wari b'olu bolo olu nana école baw dayɛlɛ a ka walidenw bila yan o wariw ye dɔrɔgu wariw de ye ka dɔrɔgu feere walidenw ma u fana ta fana bɛ taa dɔ ta min yɔrɔ wɛrɛ de o ça c'est clair donc u fana ka a yira k'a fɔ u ye den mansaw de ye danaya de dar'u kan u fana ka den éduquer parce que i b'i denw bɛ b'u bolo ka taa d'u ma k'u ka éduquer maître b'o la surveillant b'o la proviseur b'o la hali directeur de l'école b'o la responsabilité sabanan u ye den mansaw ye den mansaw den fa a n'a ba i k'a dɔn k'a fɔ kana fɔ ko parce que ni école in ni ye tubabu école ye dɛ ni école in da ka gɛlɛn dɛ ni école mais valeur dɔ de bɛ yen an ka taabolo dɔ de bɛ yen i b'a ɲini k'a dɔn n'o bɛ école la de e ka sira t'olu la ko parce que a ka fɔ ni école in tɔgɔ n'a fɔra n den bɛ nin école in na o ye tɔgɔba ye quoi n den bɛ nin école sugu in de la mais mun bɛ kɛ école la i t'a ɲini k'o dɔn au moins t'a ɲini k'a dɔn école valeur a sigilen don jumɛn kan est ce que ne den ni nin école sugu ka kan n'a nana a bɛ bɔ e de b'i ka wari bɔ maa si tɛ sigi jago i bɛ den bɔ i bɛ taa don école la aladamu bɛ école minnu na donc o ko kɔni o t'an bɛ ka ne bolo da bi vraiment o ye wa o responsabilité mɔgɔ saba de dɛ état école tigiw den mansaw wa ni ninnu saba m'u bolo fara ɲɔgɔn kan denw bɛ tiɲɛ na dɛ école tɛ den ladamu bilen dɛ école bɛ den tiɲɛ je préfère yɛrɛ n'i bɛ se ka maître ta a kana i den kale ka so sinon école de bɛ den tiɲɛ bi ladamu tɛ yen a kɛra dɔn ni dɔngoma ye kojugu dɔn ni dɔngoma n'i y'a dɔn ka taa kɔfɛ fa bɛ sa n'i nana ɲɛfɛ ba bɛ sa n'i m'a dɔn i yɛrɛ bɛ sa dɔn ni dɔngoma donc an tɛna fa faga ka ba faga pour que an kana sa a y'an kan kan a tigi kan an kɛ dɔrɔku ko in kan ok hali bi masala in bɛ senna koyi min ye dɔrɔku dugu cɛjugu yɛrɛ tali ye yala a tali bɛ se ka kɔlɔlɔ dɔ se buna hadamaden ka santé yɛrɛ ma wa i ka kɛnɛya a b'i mago sa diɲɛnatigɛ la wa minnu ye dɔrɔgu ɲini k'a dɔn n'u b'a fɔ ma les experts dans la drogue ko la drogue c'est l'enfer terrestre i bɔ bamanankan na dɛ i b'o kɔrɔ dɔn ko dɔrɔgu diɲɛ jaganamaso dɔrɔgu ye diɲɛ jaganamaso de ye n'i donna dɔrɔgu kɔnɔ c'est comme i donna jaganama na k'i ɲɛnama to k'i ɲɛ walen to tellement que dɔrɔgu kɔlɔlɔ ka bon dɔrɔgu kɔlɔlɔ dan t'a la quoi a kɔlɔlɔ fɔlɔ a bɛ dɔrɔgu tala yɛrɛ kan i yɛrɛ a kɔlɔlɔ fɔlɔ bɛ de sɔrɔ n'e bɔra yen i ka du n'i ka du bɔra i ka sigida n'i ka sigida bɔra jamana expert dɔ fana ko drogue ko c'est un problème de santé publique bana jugu ka n'i miiri bana jugu la n'i ye cancer jateminɛ drogue bɛ cancer bila mɔgɔ la n'i ye joli tiɲɛ jateminɛ mɔgɔ minnu joli bɛ tiɲɛ f'u joli bɛ changer drogue de b'a bila mɔgɔ la ça c'est intoxication sanguine joli tiɲɛ o ye santé anticorps min bɛ mɔgɔnifin fari la ala yɛrɛ y'i dilan bana kunbɛnnan min b'i farikolo la n'o ye ala yɛrɛ ka bana kunbɛnnaw ye o kɛlɛcɛw ni drogue ta a b'olu faga a bɛ kɛlɛcɛ bɛɛ faga donc bana ti dɔgɔ i la merci donc bana fitiniman de ye minɛ mun man ka taa yɔrɔ jan dɔrɔn o bɛ juguya parce que kɛlɛcɛ tɛ yen mun b'a kɛlɛ tuguni ani dulɔ bɛɛ ye kelen a bɛɛ ye kelen parce que e bɛ drogue mun ta a b'i ka anticorps kɛlɛcɛ mun b'i fari la ala yɛrɛ ye minnu da hali n'i ma fura ta ni bana y'i minɛ ni reposera n'i da ka sunɔgɔ k'i lafiya donc o anticorps bɛ bana in bɔ i fari la a b'olu bɛɛ faga donc bana bɛ su sɔrɔ i kan donc drogue bɛ bana jumɛn bila mɔgɔ la drogue bɛ cancer de foie bila mɔgɔ la a bɛ cancer joli sira nugu in a bɛ cancer bila la parce que n ye drogue ka système dɔ fɔ sisan n'i y'a ta i joli sira bɛ bonya ka fɔsɔn boli ka fɛsɛ a b'o nɔrɔ ɲɔgɔn na de a b'o bana bila mɔgɔ la crise cardiaque dusukun dimi cœur dimi drogue b'a bila mɔgɔ la don dɔ la dɔrɔn i bɛ to ko dɔ la i kɛrɛ bɛ jɔ kan drogue b'a bila mɔgɔ la foie n y'o fɔ o ye dulɔ ye o dulɔ ye drogue ye o mɔgɔ bɛ dulɔ min ulcère de foie kɔni o b'i faga donc voilà entre autres drogue bɛ mun kɛ a tigilamɔgɔ yɛrɛ la physiquement yɛrɛ fɔlɔ a bɛ ji sama ka bila ala yɛrɛ ji mun da mɔgɔ golo la
n'i bɛ drogue ta a bɛ ji sama de ka bila ji foyi tigi i bɛ fasa de ka taa fɛ même i ka vision hali drogue bɛ jouer mɔgɔ ka vision kan parce que n'i ye drogue signe fɔlɔ yɛrɛ jateminɛ ça c'est les yeux a bɛ ɲɛ bilen de donc fɛn minnu bɛ mɔgɔ ɲɛ kɔnɔ u b'a fɔ joli sira minnu bɛ mɔgɔ ɲɛ kɔnɔ donc ɲɛ mɔgɔ ni drogue b'a diminuer a bɛ bɔ ɲɛ labanni na merci hali nun kɔnɔ i bɛ ni minnu bɛ drogue ta nun ye a bɛ nun kɔnɔna affaibliba ye nun bɛ ci kuma bɛ hémorragie a b'a bila y'o kaw ye o ye kelen filanan i bɛ lafu de i ka mɔgɔninfinya yɛrɛ bɛ lafu quoi n'i ye mɔgɔ jɛma ye ko vie i bɛ fin i ko Sénégali mɔgɔ finmanba ninnu merci i bɛ fin ko olu cogoya ça je te dis n'i ye mɔgɔ belebeleba ye n t'a dɔn n bɛna mɔgɔ belebeleba misali fɔ i bɛ fasa f'u b'a f'i ma ko i b'a ko su wulilen ka bɔ dingɛ kɔnɔ drogue b'i ji sama de donc o y'a ye a tigilamɔgɔ yɛrɛ kan n'an bɔra a tigi yɛrɛ la an bɛna famille la du kɔnɔ kabako expert ko muso bɛ den wolo drogue b'a tiɲɛ ko la mère donne l'enfant la drogue la détruit muso bɛ bange kɛ drogue b'a tiɲɛ drogue bɛ den tan k'a yɛrɛ kɛ a banna donc a kɔlɔlɔ fɔlɔ y'i yɛrɛ woloba ye fɔlɔ o ye dangadenya taamasiyɛn non den o den n'i donna drogue la fɔ a bila i kunkolo la fana i kɛra dangaden parce que i ba dusu tɛ sumaya ba o ba mana a dɔn k'a den bɛ drogue la a bɛ jatigɛ min d'a yɛrɛ kan n'a bɛ drogue dɔn o jatigɛ in dɔrɔn i ba dusu kasi mɔgɔ dusu kasilen i tɛ i y'o ye bɛ miiri i tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ ye n ko dɔw ba bɛ kɛ sunguruba ye dɔw ba bɛ kɛ nkalontigɛla ye dɔw ba bɛ kɛ zon ye a den ka drogue ta nɔfɛ dɔw ba bɛ kɛ yoko fila ye den ka drogue ta nɔfɛ parce que n'i tilala ni den ma tila i ma tila koyi ni den dun donna drogue la o y'a ta tiɲɛ jango ni sinamuso b'i bolo k'o kɛ bɛ k'a ɲɛɲini merci dɔw b'o bɛɛ fɔ o ye dusukasi de daminɛ ne so kɔnɔ aw falakaw m'o de fɔ aw ɲɛna kuma bɛɛ o n ko ladamu muso dɔrɔn tɛ se kɛ parce que ninkɛla dɔw bɛ yen anw muso tɛ se k'o kɛ denw na donc an mago bɛ cɛw ka éducation cɛw ka dɛmɛ n'a ye parce que ala yɛrɛ ye muso da ni hinɛ dɔ la i ye wolo min kɛ gɛlɛya dɔ bɛ tɛ se ka da la mais mɔgɔ min bɛ se k'o kɛ o ye fa de c'est pour ça que an mago bɛ faw ka éducation na mais drogue ta la n'i donna drogue la i b'i ba dusu kasi cogo min na a bila i kunkolo la i b'i fa fana dusu kasi ten fa dɔw yɛrɛ ka dusukasi bɛ bonya ni dɔw ta ye ba dɔrɔn tɛ fa dɔrɔn tɛ même i ka dukɔnɔmɔgɔw dusukasi bɛ daminɛ jumɛn na fɔlɔ sonyɛni n'i ma wari sɔrɔ i n'a sonyɛ i b'i ba ta sonyɛ i bɛ sonyɛni daminɛ i ba de la fɔlɔ i bɛ bɔ ba la i bɛ bɔ i bɛna i fa la i bɛ bɔ i fa la duden bɛɛ hali barakala hali sɛgɛnden n'a bɛ aw ka so kɔnɔ ni drogue ta bɛ a b'a sonyɛ i ma mɔgɔ dusu kasi i ma kɔlɔlɔ ni ne kama hali n'i ye gulɔmina min n'o bulon n'i ka mobili kɔnɔ k'a b'i ka mobili boli tile kɔnɔ u bɛ dɔrɔmɛ 20 sonyɛ n'i ye kabako ye 20 ni warimisɛn min ka mobili kɔnɔ o b'a ta dɔrɔmɛ 20 o b'a ta ça c'est clair sonyɛni mana bɔ yen kojugu kɛ parce que an ka n bɛna kojugu kɛ sisan drogue ta la manque b'a la e taara sɔrɔ a bɛ k'i ka armoire dayɛlɛ c'est à dire n'e kun mana a sɔrɔ yen a kun b'i ka armoire dayɛlɛ k'i ka wari ta ou bien k'i ka teri wari dayɛlɛ ka wari ta mais ala nana kɛ e nana bala la cak ɲɛngwɛ merci wallahi a kariyalen do vie k'i faga pour que k'a ka wari ta hali ni dɔrɔmɛ 20 de don a b'e faga ka 20 in ta pour que a ka taa ka drogue ta nin ye fɛnjugu cɛjugu ye c'est à dire a ɲɛ tɛ e ni na bilen a ɲɛ tɛ e ni na dɛ e nana bali 20 mun tali la ka taa ka dose ta dɛ a bɛ a kariyalen do k'e faga n'a ye muru sɔrɔ a kɛrɛfɛ n'a ye bere sɔrɔ k'a fari kunna ou bien n'a ye marifa sɔrɔ a b'a ci la pour que e ka sa e kana se k'ale bali ka dɔrɔmɛ 20 suɲɛ ka taa ka drogue ta a duma ta dɛ fo n'a dɛsɛra i ma kɔlɔlɔ kisi ka du kɔnɔ bɛɛ bɛ siran ɲɛ i bɛ farinya i tɛ sira ko ɲɛ i bɛ fanini kɛ i bɛ banini kɛ i bɛ burujali kɛ i bɛ mɔgɔ danbe b'u la bɛɛ tɛ siri ɲɛ o de y'a to bɛɛ b'i baw la drogue ta la bɛɛ b'i baw la parce que n'i y'a filɛ n'i yɛrɛ drogue ta la filɛ dɔrɔn a idée b'a kun la dɔrɔn nin bɛ ka n filɛ parce que a b'a ko n ye drogue ta la ye tellement u yɛrɛ b'a dɔn o tɛ maa ɲɛnama ye n'i y'a filɛ dɔrɔn a bɛ se ka fɔ e bɛ n filɛ min na i ba tantɔn bɛ taa dɛ i fa tantɔn parce que ale fɛ filɛli in dɔrɔn o ye i bɛ ka minimi a bɛ kojugu mun na quoi i bɛ ka filɛ n'o filɛnan de ye donc mɔgɔ si fa tɛ to mɔgɔ si ba tɛ to mɔgɔ si ka fɛn tɛ to wa bɛɛ a bila i kun la a bɛ se k'i faga diɲɛ don o don dɛ parce que n'e nana k'i b'a bali sonyɛni na ou bien a ka fɛn minni na dɔrɔn a b'i faga donc a ma kɔlɔlɔ don du kɔnɔ wa du yɛrɛ dɔw bɛ cari bɛɛ bɛ siran du kɔnɔ n'a bɛ du kɔnɔ bɛɛ bɛ bɔ soit ale bɛ du bila ou bien mɔgɔ bɛ du bila kɔlɔlɔ ma don du kɔnɔ taa kɔlɔlɔ dɔ ye conséquence ni du bɔra yen du bɛ yɔrɔ jumɛn quartier tɛ sigida parce que an ka kɛ sisan n'a tilala sonyɛni na so kɔnɔ a bɛ don sigilamɔgɔw de kan a b'a daminɛ voisinw de la ainsi de suite sigiɲɔgɔn kogo janda dabɔra sa merci dɔrɔgu sɔngɔ ɲini donc a ma kɔlɔlɔ se du kɔnɔ ni du bɔra yen jamana tɛ insécurité donc ale drogue tala de bɛ taa sira da mɔgɔw ɲɛ ni dolokuru ye ni muru ye ni marifa ye a bɛ don gangi dɔ la réseau tɛ sira foyi ɲɛ donc moto tɛ se ka boli bilen
yɔrɔ bɛ yɔrɔ la Bamako wallahi bila à partir de 20h tɛmɛ fɛ n'i ye cɛ ye n'i ye cɛ ye tɛmɛ fɛ n'i ye cɛ ye o bɛ Bamako kɔnɔ ne yɛrɛ b'a dɔn hali sisan ville kɔnɔ Bamako kɔnɔ yan au milieu de la ville hali bi 20h tɛmɛ fɛ n'i ye cɛ ye an bɛ tɛmɛ o fɛ sisan tɛmɛ fɛ n'i ye cɛ ye gangiw de bɛ yen gangiw muru b'u bolo marifa b'u bolo diɲɛ fɛn bɛɛ b'i bolo gangi y'a jumɛn ye gangi kojugukɛlaw u tɛ sirako ɲɛ u bɛ dulɔ min u bɛ dɔrɔku ta u bɛ diɲɛ kojugu ka ni miiri u ɲɛ yɛrɛ ti yɛlɛ u bɛ tile bɛɛ kɛ sunɔgɔ la su fɛ dɔrɔn u bɛ wuli ka taa ka to ka jan na donc insécurité ma kɛ jamana kɔnɔ échec scolaire bibi na denmisɛnnin min bɛ taa université la ka dɔgɔn dɛ ou bien n'i ye fɛn fɛn université la i b'a sɔrɔ niveau t'u la ni compétition kɛra malien ni sous région fɛn fɛn cɛ bi malien t'a ta ka b'u kɛrɛfɛ dɔwɛrɛ tɛ o deux choses soit niveau t'u la drogue ta ko jugu b'a kɛ u bɛ échec scolaire kɛ mais i b'a sɔrɔ parents wari b'u bolo u bɛ taa wari sara ka diplôme san ka d'u ma ka diplôme acheter ka d'u ma soit i bɛ kalan bila ni kalan bila diplôme bɛ san ka d'i ma donc ça c'est échec scolaire denmisɛnninw b'a la bi ko baara tɛ bi na ni an ka entreprise ta ka lajɛ bi les grandes entreprises du Mali surtout je prends Orange Mali je prends Malitel c'est des entreprises qui sont dirigées par des étrangers et qu'on a ko gansan do parce que niveau intellectuel denmisɛnnin kunda a ka dɔgɔn dɛ ou bien ni niveau intellectuel sɔrɔ denmisɛnnin kunda i b'a sɔrɔ sérieux tout la éducation tout la donc nin bɛɛ ye drogue kɔlɔlɔ dɔ donc c'est pour te dire que drogue a kɔlɔlɔ ti fo ka ban accident jugu min b'an ka dugu la bi sirabagan kasara merci sen kari bolo kari saya ne yɛrɛ ye ne ye VP kɛ ne ye VP kɛ voie publique deuxième arrondissement Poudrère la Bamako ne tun bɛ accident gérer mais ni accident kɛ n'a alco test kɛ fɛn dɔ bɛ yen ni accident i b'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ni alco test kɛ ni accident tan ta i b'a sɔrɔ seegin bɛɛ u bɛɛ kun falen don i b'a sɔrɔ bɛɛ kun falen don dulɔ la u bɛ drogue la o de y'a to u ye accident kɛ donc c'est pour vous dire insécurité sirabagan kasala drogue kɔlɔlɔ de don a fagali jugu n'a bolo kari n'a sen kari ni drogue bɔ a la a tɔ bɛ dɛ min ka kuma sɔn ji la tantiya san i b'a dɔn i ye min fɔ sisan drogue sɛbɛnni na parce que dɔw bɛ se ka mobili natɔ to ka sin k'u fili a ɲɛ ten ko si suma ou bien fee bɔlen fee bɛ wuruji la ni moto bɛna pan ko k'i si suma e yɛrɛ ɲɛ bɛ fee la wuruji la wa olu la fee bɛ kɛ verte de ye ou bien jɛman de olu ɲɛ kɔrɔ ala kana jeli to den na parce que u b'a sɔrɔ fɛn b'u ɲɛ na u ɲɛ tɛ fɛn na quoi u bɛ c'est à dire drogue b'u ka yeta changer yeta in de bɛ changer dɔw ɲɛ bɛ fɛn min na olu ɲɛ t'u la o b'u ka mɛnta falen tɔw bɛ fɛn mɛn olu t'u mɛn o yɔrɔ ka muru di kɔnɔ o yɔrɔ ni a banna wa kɔlɔlɔba dɔ bɛ drogue la vie hali ni hakilila ɲuman b'i la idée ɲuman hakilila ɲuman b'i la ni ye drogue ta a b'i ka hakilila ɲuman yɛlɛma ka kɛ hakilila jugu ye ça je te dis c'est à dire a bɛ kojugu dɔrɔn de jigin kɔnɔ c'est à dire parce que tellement surtout o b'a fɔ drogue mun na ko stimulant minnu bɛ mɔgɔ jafari la n'i y'a ta dɔrɔn hali ni hakilila ɲuman b'i la drogue yɛrɛ effet bɛ hakilila yɛlɛma ka kɛ juguman ye quoi hakilila in bɛ yɛlɛma cogo di c'est à dire i b'a ko sitanɛ quoi a bɛ na la sisan i bɛ se diɲɛ kɔ bɛɛ la i ka farin i ti siran ko ɲɛ fɛn t'i sɔrɔ nin ti se ka k'i la a kɛ dɛ donc i b'i kɛ ko k'a ti c'est pour ça u bɛ mɔgɔ faga yɔrɔ tɛ kojugu da ye ala ka kisa la amina rabi an b'a jira radio voix des jeunes lamɛnbaaw la k'a fɔ an bɛ ka denmisɛnninw bilasira u ka jɛmu ka mandi de kɔnɔ denmisɛnw ka jɛmu min bɛ u bilasira an bɛ commissaire min kɛrɛfɛ o ye commissaire Asan Tarawele ye ayiwa tanti Asan denmisɛnw ni y'an dan de ye dɛrɛ o kuma an bɛ baro la bi tanti Asan n'an ye nin fɔ dɔ bɛna fɔ ni min ye dɔrɔku fɔ k'u fɔ ni dun taara pharmacie na kuma dɔw u b'o fɔ denmisɛnninw ye k'u kunkolo yɛlɛma nin bɛ ka nin kuma de fɔ n'o tɛ n'i taara pharmacie na n ko pharmaciens yɛrɛ bɛ dɔrɔku feere i ma ni bana gɛlɛnbaw b'i kan ka se ka douleur ta ka bɔ i kan parce que u bɛ se ka an ka kuma bɛɛ lajɛlen tan k'a yɛrɛ kɛ denmisɛnninw yɛrɛ bɛ taa ye pharmacie kɔnɔ cɔ dɔrɔku bɛ feere i bɛ mun fɔ o ko la. o kɛ o ɲininkali diyara n ye kojugu il faut que an ka mɔgɔninfinw la faamuyali parce que mɔgɔninfinw mago bɛ faamuyali de denmisɛnninw mago bɛ faamuyali la denbaw mago bɛ faamuyali la américains yɛrɛ b'a fɔ fura de ma ko drogue américains n'an b'a fɔ ma ko médicament américains b'a fɔ o ma de ko drogue ne b'a fɛ mɔgɔw ka faamuya an bɛ hali aspirin min ta paracétamol an b'o mun ta drogue de b'a la awɔ fura tɛ dilan ala tɛ foyi kɛ gansan diɲɛ fura fɛn bɛ diɲɛ na a bɛɛ bɛ dilan ni drogue de ye n'a ma dilan ni dépresseur ye a bɛ dilan ni stimulant ye ou bien a bɛ dilan ni perturbateur mais a bɛ don laboratoire de kɔnɔ k'a dilan o b'a sɔrɔ u y'a sɛgɛsɛgɛ bugaw na ɲinɛw la jakumaw na dose de b'a la a ye doselen de don nin bɛ bana nin furakɛ
ni drogue yi men bana in furakɛ ni drogue yi men bana in furakɛ kan ka kisɛ joli ta n'a b'i ka bana furakɛ n'i sera kisɛ joli ma i b'a jɔ ye a bɛ bana furakɛ ka se waati jumɛn a bɛ fɛn ka o hali a bɛ effet mun kɛ mɔgɔ la n'i y'a ta a bɛ dɔw bɛ a b'olu bila sunɔgɔ la parce que drogue de b'a la dɔw bɛ a bɛ nausée bila olu la fɔɔnɔ nege parce que drogue de b'a la mais o fura ninnu bɛ dilan ni bana furakɛli de ye ka bɛn ni hadamaden k'a fɔ ni bana in bɛ adamaden na n'a ye nin fura in ta a bɛ bana in kɛnɛya a kan ka taa nin waati in de kɔnɔ hakɛ in de kan ka taa tɛ mais ni bana t'e la pali t'e la cancer bon t'e la furudimi t'e la kunkolodimi t'e la foyi t'e la e taara drogue ta fura ta k'o ta furaya tɛ tuguni i bɛ ko wɛrɛ de ɲini mun tɛ kɛnɛya ye dɛ banabagatɔ minnu bɛ drogue ta u b'a ta pour que ka bana kɛnɛya bana tɛ e la ne taara drogue ta e bɛ ka mun ɲini e fɛn minnu ɲininen don n'o ye sunɔgɔ ye n'o ye farifoni ye e bɛ k'o de ɲini a la donc o de y'a drogue ma yɔrɔ ye o de y'a to ne bɛ a fɔ mɔgɔ ka farafansiya dɔ kɛ il y a drogue et stupéfiant tubabu b'a fɔ ko stupéfiant bɛɛ ye drogue ye stupéfiant bɛɛ ye drogue ye mais drogue bɛɛ tɛ stupéfiant ye drogue minnu sɛgɛsɛra k'a fɔ ninnu ye drogue ye ninnu de bɛ kojugu kɛ mɔgɔ la ninnu de bɛ mɔgɔninfin tiɲɛ ninnu de bɛ fa don mɔgɔ la ninnu de bɛ mɔgɔ détruire o drogue bakuruba kɔnɔ k'a bɔ sariya gafew la ka luwaw k'a la a fɔ o drogue ninnu de ma ko les stupéfiants tuma dɔ dɔw b'a ko stupéfiant dɔw b'a ko drogue n'i ye drogue ta i ye fɛn bɛɛ ta par exemple Nescafé i bɛ Nescafé min an bɛ Coca min boisson min drogue de don awɔ cogo di parce que n'i y'a ta a bɛ ko dɔ de k'i la e bɛ café min pour que a k'i bɔ i cogoya de la le fait k'a b'i bɔ i cogoya de la farima walawala bi fiyewu cɛw jɔn ka café dɔɔnin o y'a drogue ma yɔrɔ de ye hali bibi na internet réseaux sociaux ni i accrochelen don la tubabu yɛrɛ tɛ drogue fɔ u b'a fɔ ko addiction ni accrochelen don i tɛ se ka foyi kɛ n'o tɛ u b'a fɔ tubabukan na k'i droguelen don ordinateur la u b'a fɔ ouais muso cɛ minnu ka musoko ka bon cɛ dɔw bɛ yen u ka musoko ka d'u ye fu bɛ dignité ni honneur perdu dumuni o tɛ muso bɔ muso hali u ba walayi bilayi a cɛw bɛ yen u ba c'est à dire a ka fɔ dɔrɔn i ye muso ye u b'a ɲini donc a bɛ fɔ o cɛ sugu ma k'u dorogelen don muso la ils sont addicts aux femmes mais par contre a sɛbɛnnen tɛ loi kɔnɔ ko stupéfiant donc par exemple cocaïne filɛ héroïne filɛ chanvre indien filɛ ɔfu filɛ karaki filɛ les kati ninnu donc u y'a cité drogue minnu n'i y'a ta n'a bɛ dépendance créer n'a bɛ problème de santé créer la kɛnɛ banaw k'i la a b'i tiɲɛ a bɛ na ni insécurité a bɛ se k'i bɔ i dabolo kan a bɛ se ka kojugu kɛ o y'u drogue ninnu de tɔmɔ olu bila kulu la k'a f'olu ma ko les stupéfiants par exemple dulɔ ye drogue ye mais dulɔ tɛ stupéfiant parce que dulɔ ye drogue légalisée ale tɛ kulu kɔnɔ kulu min ni sariya y'a bɔ n'i ye nin ta dɔrɔn i kan ka minɛ ni nin y'i bolo i kan ka minɛ il faut que mɔgɔw k'o perepere latigɛ ale légaliselen don c'est pour ça que tubabu dɔ b'a ye ko y a drogue légale et drogue illégale mais tellement que ni i y'o jateminɛ drogue légale yi tellement que mɔgɔ ka pour que o y'o classification dɔgɔya dɔɔni parce que ni i y'a fɔ dɔrɔn légal voilà ni mɔgɔ caman b'a ta quoi mɔgɔ caman bɛ don a tani na quoi donc o de y'a to o fɔli ma nɔgɔn a fɔli man ca mɔgɔ fɛ légal u b'o fɔli dɔgɔya parce que ni mɔgɔ ye légal mɛn dɔrɔn a bɛ mɔgɔ courage di mɔgɔ ma k'a ta o de y'a to o t'o fɔ kosɛbɛ dɔw fana b'a ko drogue douce ou bien drogue dure u ko k'o fana dabila parce que n'i ko drogue douce ye nɔgɔya de ye komi nɔgɔyali don donc u b'a fɔ n'i y'a ye nin drogue douce ye donc nin ka nɔgɔ i jɔ n ka ta alors que drogue dure bɛ mun k'i la drogue douce b'u la o kelen de k'i la mais o b'a sɔrɔ i bɛ mɛn drogue douce de tali la sani a ka kojugu k'i la mais drogue dure n'i y'o daminɛ o kojugu ka teli ni drogue dusu ta ye donc c'est pour que k'a fɔ bɛɛ ye dɔrɔn drogue diɲɛ fura bɛɛ ye drogue de diɲɛ fura tɛ drogue ti don mun dilan na hali opération min bɛ kɛ hôpital la pour que k'i lasɔrɔ n ko bɛ drogue de k'i la dimi juguba bɛ mun na o bɛ drogue douleur dimi o bɛ drogue héroïne de d'i ma awɔ ani morphine bon ala ye drogue yɛrɛ dilan fura de kama ni ala kuma drogue ye yiri de i bɛ furakisɛ minnu ye ani tulu minnu ni poudre minnu ye a bɛɛ bɛ bɔ yiri de la i bɛ mangoro sun ye cogo min na drogue bɛ ten de i bɛ lemuruba sun ye cogo min na drogue bɛ ten de b'a kɛnɛ de tigɛ a bulu a kisɛw a kalaw a feerew k'a dilan ka donna laboratoire kɔnɔ ka produit chimique k'a la ka kɛ cocaïne ni héroïne ye. o kɔrɔ maa man ka ta n'i yɛrɛ ye. merci n'i y'a ta i yɛrɛ ye o y'a kelen ye stupéfiant ye drogue ye tiɲɛnikɛla ye mais ni bana de y'i minɛ ni ordonnance dir'i ma ka taa n'a ye fɛngɛ
pharmacie na u k'a d'i ma dɔgɔtɔrɔ y'i yamaruya k'i ka ta tacogo de b'a la ta waati de b'a la n'a banna i b'a bila o y'a kelen a furalama ye merci nin ye tiɲɛ ye bari sabu hali cigarette yɛrɛ min filɛ n'a bɛ min a sɛbɛnnen b'o paquet dɔw kan ko c'est pas bon pour la santé a dun man ɲi dɛ cigarette ye drogue ye a bɛ maa dɔw tan k'u yɛrɛ kɛ k'u mago sa pewu nicotine min bɛ cigarette la o ye drogue de ye nicotine le tabac cigarette ye drogue ye an bɛ shisha min bi je profite vie ka micro la an bɛ shisha min drogue de don tabac de bɛ kɛ shisha kɔnɔ le tabac là c'est la drogue parce que nicotine de b'a la drogue an y'o de fɔ drogue ye fɛn n'i y'a min a b'i bɔ i cogoya la a b'i ka yeli yɛlɛma i ye cogo yɛlɛma i ka yeta yɛlɛma a b'i fari foni a b'i ka hakilila yɛlɛma o bɛ shisha min o de kama o walasa k'u b'u cogoya la donc o y'a drogue ma yɔrɔ ye ko shisha yɛrɛ gɛlɛya ye jumɛn ye mun ye shisha yɛrɛ goyanen ye fɔlɔ la an ka drogue caman bɛ yen drogue talaw b'u dogo k'a min hali sisan au moins c'est des drogues qui ne sont pas autorisées c'est des stupéfiants c'est pas u b'a dɔn n'a yer'i bolo i bɛ minɛ donc u b'u dogo k'a min mais shisha kɛra sababu ye bi dogo tigɛ ka drogue min bilen o de shisha yɛrɛ dogoya ne parce que fɔlɔ i tun b'i dogo ka drogue min moins i bɛ dogoli min kɛ i bɛ siran dɔɔnin b'i la i m'a faamuya i b'a fɔ i jɔ n ka n dogo k'a min parce que n'a yera n bolo n bɛ minɛ mais sisan u b'o drogue mun n'i bɛ dogo ka drogue min o b'o drogue min kɛnɛ ka jara k'i ka ni shisha ye donc a bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko tabac de b'a kɔnɔ comme la cigarette est légalisée tabac est légalisé c'est une drogue légale donc a bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko tabac de b'a kɔnɔ donc u bɛ na ni ofu ye u bɛ na ni cocaïne ye u bɛ na ni morphine ye u b'a kɛ fɛn kɔnɔ shisha kɔnɔ u b'a min kɛnɛ kan dogola t'a la bilen c'est pour cela y'o de fɔ au niveau la mairie de la communicative ye ale ye décision dɔ ta autorité kan ka décision de ta u kan ka commission de bila shisha fɛn fɛn bɛ ka min u bɛ n'a contrôler au moins mun b'a kɔnɔ n'u bɛ ka min parce que u bɛ drogue de k'a kɔnɔ sisan drogue illégale les stupéfiants u b'o de kɛ shisha kɔnɔ k'a min drogue minnu tɛ se ka y'i bolo u b'o de kɛ shisha kɔnɔ k'a min kɛnɛ ka jalaki kan donc k'a vérifier ni mɔgɔ bɛ ka shisha min u kana vérifier est-ce que c'est du tabac ou bien c'est le stupéfiant drogue min ma yamaruya. commissaire Asan bɛɛ ni dɔnko don nin ko in i y'a ɲɛɲini a kisɛ b'i tɛgɛ fɛɛrɛ jumɛn ka kan ka tigɛ bi ani tɛmɛ ka kan ka kɛ sira jumɛn fɛ bi fɛn min ye drogue yɛrɛ ye ka se k'a kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ bi barisa bɔ a ko cayara an bɛ tɛmɛ voie jumɛn fɛ. drogue prévention stratégie pour empêcher drogue mini o ye ko saba de fɔlɔ n y'o de fɔ a responsabilité tilalen de don a responsabilité état ani anw denbaw prévention fɔlɔ ye éducation ye éducation ka den lamɔ ka lamɔ jogo ɲuman don a la ka drogue denba ka drogue kɔlɔlɔ ɲini k'a fɔ den ni i bɛ den caman ye bi u bɛ don drogue la parce que mauvaise fréquentation teri jugu donc ni den ye teri mun lasɔrɔ ni den ni teri mun nana e k'a ɲini ka dɔn ani teri mun bɛ ɲɔgɔn fɛ est-ce que jogo ɲuman b'a la ça c'est très très important bibi na influence dɛ mauvaise fréquentation la o de bɛ denmisɛnnin caman don drogue la donc o ye anw denbaw ka rôle de ye e den bɛ maa nɔfɛ ɲɛ b'a la i den bɛ ka jasi donc a ɲɛɲini ka dɔn a bɛ maa mun nɔfɛ est-ce que ladamu b'u ka du kɔnɔ a bɛ maa min nɔfɛ est-ce que u yɛrɛ dɔn b'u ka du kɔnɔ est-ce que ne den nin ka kan jogo ɲuman b'a la ou bien jogo ɲuman t'a la fɔlɔ la an ka mɔgɔbaw tun b'o de kɛ o n'est-ce pas o mana bɔ yen den sigi i ka den kuma ɲɔgɔnya i ni den kuma ɲɔgɔnya a ka to ka baro kɛ e de y'a ba ye e de ye masa e bɛ ko dɔ dɔn ale t'o dɔn ale fɛ ko dɔ ye ɲuman ye ka sɔrɔ o tɛ ɲuman ye e bɛ masala min k'a fɛ e de b'a hakili dayɛlɛ e de b'a orienter ka ko ɲumanw f'a ye mais ne yɛrɛ t'i ye so kɔnɔ dun dɔw bɛ yen n'u bɔra sɔgɔma ni su tɛ u tɛ don n'u donna hali den gɛrɛlu la e ne sɛgɛnnen don a ye taa ka bɔ yen n bɛna n da n sɛgɛnnen don u bɛ bɔ su u bɛna tile u t'a dɔn den taara kɔrɔn a taara tilema o t'a dɔn donc les parents ont démissionné ou bien n'u bɛna kuma den fɛ dɔrɔn fo u b'u pɛrɛn den kunna de dɔw yɛrɛ kɔnɔ n'i ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ den ko y'a ban o tɛ ladamu ye dɛ n'i ye diɲɛ fɛn bɛɛ di den ma a bɛ ordinaire kɛ a bɛ bilabɔ a bɛ extraordinaire kɛ merci hali n'i ye diɲɛ ko bɛɛ k'a ye a f'i ka to ka baro ɲumanw gɛrɛ merci c'est ça c'est la même chose o ye prévention fɔlɔ ye ça c'est sensibilisation k'a tigi kunnafoniya drogue kɔlɔlɔ kan parce que caman bɛ don drogue la o t'a dɔn kɔlɔlɔ min b'a la o dɔw bɛ don a la ni plaisir de ye ko n'i y'a ta a bɛ n fari foni mais farifoni in kɔfɛ gɛlɛya min bɛ yen farifoni ye waati de ye mais a bɛ na kɔlɔlɔ min se ma o i b'i sa n'o de ye ou bien o kɔlɔlɔ b'i faga mais o de don o ye maɲumanko ye o e b'a mini min kɛ a bɛ nisɔndiyani min kɛ la o nisɔndiyani ye a cayalen ba heure kelen waati kunkurunin mais a bɛna bana jugu min kɛ la ou bien a bɛna tatiɲɛ min kɛ la k'i
k'i bɔ mɔgɔya la k'i lafu o b'i fa de o k'i tan k'i yɛrɛ kɛ mais caman bɛ ɲinɛ o kɔ k'o b'a la olu ɲɛ bɛ jani yɔrɔ dɔrɔn il faut que u ka sensibiliser donc état fana ka kan ka état ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'u bɛ drogue baaraw kɛ u ka kan ka o sensibilisation don u ka kɛlɛ kɔnɔ c'est à dire k'a yira k'a fɔ minnu bɛ drogue ta u ni diɲɛ bɛɛ n'i ye politique hali Amérique bi na sensibilisation de bɛ yen i tɛ kɛlɛ foyi kɛ comme on dit sensibilisation ye kɛlɛ dɔ lutte dɔ ye lutte bɛɛ ti ka mɔgɔ minɛ k'a don kaso la sensibilisation ka kunnafoniya can pour que ka mɔgɔw la faamuya ko la u ka se ka prise de conscience kɛ ka hakili sɔrɔ u kana kɛ o ye kɛlɛ dɔ ye et société civile bɛ se k'o kɛ état fana b'o kɛ n bɛna mun fana kɛ tiɲɛ don état bɛ baara la mais halisa u ka dɔ fara kan et il faut que l'état ka coopérer avec la société civile ça c'est très très important parce que hali ni minnu bɛ drogue kɛlɛ pour que u k'a dɔn k'a fɔ nin bɛ drogue feere fo informateur ka k'u bolo o tɛ société civile ya ne ni société civile tɛ ɲɔgɔn bolo i b'i si kɛ drogue kɛlɛ la i tɛ information sɔrɔ foyi tɛ foyi i b'i mɔgɔ de ɲini ka gɛrɛ i la donc il faut cette coopération entre c'est-à-dire minnu bɛ drogue kɛlɛ n'o ye tintigiw ye ani état b'a fɔ cogo dugukɔnɔmɔgɔ communauté il faut ça état de kan ka taa vers la communauté ka informateur recruter yɛrɛ de k'u sara kama pour que u bɛ se ka na fɛngɛ kɛ ka dɔ fara o kan et min ye trafic ye tiɲɛ don ne ka lutte ye fɛn de ye ne ka lutte ye ka mɔgɔ sensibiliser u kana drogue ta mais comme u b'a fɔ cogo di sanni ka jigin i bɛ yɔrɔ i bɛ jigin talon yɔrɔ la caman bɛ question poser ne kunna f'i ye ko munna drogue yɛrɛ munna a tɛ se ka bali a ka don bon baara bɛ kɛ drogue ka bali ka don mais dɔ bɛ se ka fara baara kan halisa ne b'o de fɔ état ye minnu bɛ drogue fɛ a ye dɔ fara kan bɛɛ ka kɛ denba ye bɛɛ ka kɛ denfa ye a bɛ faamuya o bɛɛ ka kɛ denba ye tenitigi bɛɛ ka kɛ denba ye bɛɛ ka kɛ denfa ye ni maa min drogue tɛna diya ye merci donc o mana bɔ yen responsabilité fɛn min fana bɛ yen ni m'o fɔ denbaw ye o ye ni den donna drogue la o ye prévention dɔ ye dɛ i kana gɛn n'i y'a gɛn i bolo su yɛrɛ ɲɛna dɛ n'i y'a gɛn tam o t'a kɛlen dɔ donni ye a tɛ kɛ masi donni o a bɛ kɛ kɛnɛmana ta société dɔ tiɲɛnen ka ban merci parce que e b'a gɛn ne y'a fɔ sisan drogue bɛ feere fan bɛɛ drogue gɛrɛnw bɛ bariso bɛ fan bɛɛ hôteliw bɛ fan bɛɛ sɛsian yɔrɔ bɛ sɛmɛ contrôle tɛ ne y'a gɛn il va rejoindre un réseau a bɛ don réseau dɔ de kɔnɔ a b'a min de sa o surtout drogue minɛn ninnu filɛ solidarité dɔ de mɔgɔya b'u la dɛ hadamadenya gulɔminɛn ninnu solidarité entre les gulɔmina c'est à dire gulɔmina kariyalen don ka miliyɔn kelen don dulɔ la ou bien drogue la ka d'i ma a bɛɛ k'a min ɲɔgɔn fɛ mais a tɛ wari d'i ma a bɛɛ ka tiɲɛ o de kosɔn a fɔra ko drogue tala ni gulɔmina k'u kelen de don janɛmɛ kɔnɔ fiyewu merci f'u ka don ni dɔ de y'u nɔfɛ merci donc ne y'a gɛn n'a taara u fɛ u b'a bisimila ka ɲɛ de n'a b'i kɔnɔ fa merci a tɔ bɛ tiɲɛ de alors que drogue ye fɛn min ye i ji bɛ don a la i diyabagatɔ c'est à dire a bɛ diya i ye i bɛ don a la mais hali n'a diyara i don min na k'i bɛ bɔ a la i tɛ se non i tɛ se don kɔmɔ na bɛɛ nka bɔ kɔmɔ na tɛ n'a diyara e yɛrɛ ye don min na k'i bɛ bɔ a la tant que dɛmɛ ma don i la i tɛ se ka bɔ a la parce que n'i y'a bila dɔrɔn ni manki nana i la nege nana i la parce que a bɛ nege dɔ de bila i la n'o nana i la dɔrɔn tant que i m'a sɔrɔ ka min c'est à dire i b'a k'i muru turu i yɛrɛ la a bɛ gɛlɛya min da i yɛrɛ kan i b'a fɔ k'i ka muru ɲini k'i k'i yɛrɛ kan tigɛ i b'a k'i ka marifa ɲini k'i ka kisɛ ci i yɛrɛ la k'i faga tellement que nege bɛ bonya i la nege cɛjugu ba dɔw bɛ yen a bɛ fariŋɛɲɛ bila olu la dɔw bɛ yen a bɛ fari sama-sama i b'a fɔ ko fasa min b'u la fasa in i b'a fɔ ko courant de bi fasa in na dɔw bɛ yɛrɛ i b'a fɔ a dɔw bɛ yɛrɛ o bɛ crise pique o bɛ ben mangi fɛ donc n'o dɔw ɲɛ bɛ bilen f'u daji bɛ bɔ f'u daji ŋaɲa ŋaɲa dɔw fari kɛ komi koro fari merci o de ye mangi ye donc n'a b'o la dɔrɔn hali n'a ka d'a ye ka bila n'a b'o la dɔrɔn f'a k'a ta de donc u mago bɛ jumɛn na o yɔrɔ la dɛmɛ dɔgɔtɔrɔw n'o ye psychologue ye dɔgɔtɔrɔw n'o ye psychiatre ye fatɔ furakɛlaw olu de bɛ dɛmɛ d'u ma minnu ni pikiri kan ka k'u la n'u b'a fɔ ma ko traitement de substitution parce que dɔw bɛ yen tellement que drogue ye drogue ta k'a ta u tɛ se ka fura tɛ yen tuguni k'u bɔ drogue ta la c'est à dire u bɛ drogue wɛrɛ de ɲini mun fana kɔlɔlɔ man bon ka to k'o d'u ma parce que u b'a sɔrɔ u bɛ mun ta o kɔlɔlɔ ka bon donc u bɛ drogue wɛrɛ de ɲini k'a falen o la u b'a fɔ o de ma drogue de substitution donc pour que u ka dɔn f'i ka se a dɔnbagaw ma
ma n'o ye spécialiste ye bon minnu ta fana ni a tani ma se o degré la k'u bɛ se ka sévrer c'est-à-dire ka bɔ a la dɔɔni parce que c'est comme voilà n'a sɔrɔ ne ka kɛ sa n'i bɛ cigarette paquet m'a ta cigarette la c'est comme drogue an ka drogue kɛ cigarette ye n'a sɔrɔ i bɛ cigarette paquet 2 min tile kɔnɔ n'i ko k'i bɛ bɔ a la i tɛ girin ka paquet 2 in bila o dɔw yɛrɛ b'a kɛ paquet 1 i bɛ to ka kisɛ kelen b'o la i bɛ paquet 1 min k'a tɔ to kisɛ 1 ka paquet 1 min k'a tɔ to kisɛ 2 k'a min k'a tɔ to kisɛ 3 ainsi de suite donc i bɛna paquet 1 bila merci i bɛna paquet 1 bila i bɛ don paquet 1 dɔ in fana i b'o min k'o to kisɛ 1 kisɛ 2 i n'o fana bila dɔɔni a bɛ fɔ o de ma ko sévrage mais n'i girinna k'a bila i yɛrɛ tɛ se quoi ko dɔw bi bo kɛ u bɛ sugunɛ kɛ u bɛ kule cɛkɔrɔbaw ni denmisɛnninw bɛɛ merci u bɛ kule n'u nugu tɛna b'u da fɛ non n'i ye dɔrɔgutala ye mangi bolo dɔrɔgu mangi bolo a bɛ fɔ o ma cogo di ka maa mangi dɔrɔgu mangi bolo n y'a dɔn olu bɛ sɔn ale ka dɔrɔmɛ 10 suɲɛ o yɔrɔ la yen dɔrɔmɛ 10 wa hali dɔrɔmɛ 1 ja dɔrɔmɛ 20 suɲɛla ninnu o mangi yɔrɔ in dɛ u kariyalen don k'i fa ka hali woloba nin bɔ o yɔrɔ na pour que u ka se ka dɔrɔgu sɔrɔ ka se ka u mangi bɔ o yɔrɔ na tellement que a crise ma nɔgɔ donc c'est pour vous dire que banabaatɔ de don awɔ dɔrɔgutala ye banabaatɔ de ye c'est comme ni pali b'i la ni bana dɔ y'i minɛ sisan ni e ko sisan ko i fariw bɛ k'i dimi kolotugudaw bɛ k'i dimi da kɔnɔna bɛ ka kunnaya mais i b'a fɛ ka dɔn bana min b'i la i tɛ taa dɔgɔtɔrɔ fɛ yan dɔrɔgutala fana mago b'o de la dɔgɔtɔrɔ k'a dɔn a bɛ dɔrɔgu sugu jumɛn ta dɔgɔtɔrɔ k'a dɔn a y'a tali daminɛ waati jumɛn dɔgɔtɔrɔ k'a dɔn a y'a tigi intoxiqué ka se degré jumɛn ma a kan ka temps jumɛn kɛ traitement na donc o ye spécialiste o ye fɛnw ka baara de ye o a bɛ f'olu ma psychiatre olu ye psychiatre de ka baara ye donc ni olu psychologue tɛ kelen dɛ ni o ye dɔgɔtɔrɔ de b'u ka baara kɛ fɔlɔ k'a dɔn an bɛ sévrage sugu jumɛn k'a la a tun bɛ dose hakɛ jumɛn ta donc an b'a daminɛ ni petit dose ye cogo di ainsi de suite an b'a sévrer cogo di an b'a désintoxiquer cogo di drogue sugu jumɛn mun bɛ ta est ce que a kan ka kɛ drogue de substitution de ya est ce que a kan ka kɛ nin sévrage combien de temps n'u dɔgɔtɔrɔ tilal'u ka baara la ni commencera ka améliorer i commencera drogue bɔra i fari la i bɛ ka commencer ka désintoxiquer o wagati de psychologue ka baara bɛ parce que o b'a sɔrɔ a donna hakili la donc sisan psychiatre ta ye fari baara ye ka i joli nettoyer mais psychologue ta ye hakili de parce que a donna hakili la commencera k'i hakili donc olu bɛna ka baara kɛ k'i hakili lasigi dɔɔni k'i sigi hakili fara ɲɔgɔn kan dɔɔni donc psychologue ni psychiatre de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa Tande Asan commissaire an ka baro bɛna s'an laban yɔrɔw la baro in ka di an t'a fɛ a ka bila yɛrɛ ka d'a kan nin ye denmisɛnninw bilali ye sira n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a ye k'a fɔ dɔrɔgu kɔni bɛ minɛ sɛgɛn ni waati bɛɛ lajɛlen na i da sera a ma sisan nka maaw bɛ min fɔ ko dɔrɔgu ninnu k'u ti tiɲɛ dɛ u kɔni bɛ minɛ ko nka k'u ti tiɲɛ k'a détruire ayiwa k'o kuma t'a la yala o ye tiɲɛ wa dɔrɔgu bɛ détruire des vies a bɛ minɛ a bɛ minɛ a bɛ détruire dɔrɔgu bɛ minɛ par exemple ni ye commissaire la ni brigade la o bɛɛ bɛ dɔrɔgu minɛ mais a bɛ minɛ a bɛ bila a bɛ ye télé la o kelen ni dɔrɔgu kɔni a bɛ minɛ wa a bɛ détruire c'est à dire o yɔrɔ na ne b'a fɛ ka mun fɔ mɔgɔ ye dɔrɔgu feerela ninnu filɛ fangaba de b'u la diɲɛ kɔnɔ fanga c'est à dire o réseau de don u kɛn bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ de c'est pour cela que n'o fɔ société fana ka fanga tenitigiw kan an ka kulu former pour que ka drogue feerelaw contrecarrer synergie d'action tubabu ko ten an ka kɔnɔkulu bɛnnen de bɛ bi fɔ sinon drogue bɛ détruire o b'o sɛbɛntiya ni a bɛ détruire u bɛ commission de sigi ministre de commission b'a la u bɛ fɛn fɛn ka baara drogue u b'a commission sigi u bɛ taa jeni kati u bɛ bɛɛ wele ka na commission préfet juge b'a bɛɛ wele ka na drogue jeni mais drogue bɛ jeni an ka kɛ sisan ni tɔni 100 jenina bi san wɛrɛ tɔni 200 bɛ don c'est comme o ma a bɛ don da jumɛn fɛ dɛ drogue kɔni bɛ don da bɛɛ fɛ drogue in bɛ don da bɛɛ fɛ mais n y'o de fɔ c'est à dire minnu bɛ drogue kɛlɛ la u ni société ka fara ɲɔgɔn kan n y'o de fɔ parce que olu kelen tɛ se quoi kelen tɛ se état ma dɛsɛ dɛ état kelen de tɛ se moi je suis persuadé que drogue bɛ ka kɛlɛ mais état kelen de tɛ se voilà état kelen tɛ se parce que drogue feerelaw filɛ wari de b'u bolo n t'a dɔn n b'a fɔ u ka wari estimé cogo min na c'est des multi milliardaires quoi donc wari dun ye sitanɛ de ye et aussi a bɛ mɔgɔ minnu bɛ bila drogue kɛlɛ la a ka kɛ mɔgɔw ye les gens qui ont la moralité ça j'insiste beaucoup c'est ça mɔgɔ bɛ drogue kɛlɛ a ka kɛ mɔgɔ ye qui ont voilà hakili minnu b'u faso fɛ
e ma deli ka million kelen sɔrɔ n'u taara ala minɛ ka million dangereux wuli enveloppe kɔnɔ ka karisa tɔgɔ f'i ye i ka faamaba in yɛrɛ kan bila ka tɛmɛ bi vert noir la o ɲɛna wa n'o de fɔ o don an bɔra panel dɔ la ko corruption o ye diɲɛ cause bɛɛ fɔ corruption na fo drogue o cɛ n'a ma drogue fɔ corruption na a y'a jɛ dɛ bibi na corruption gagɛrɛni don le trafic de drogue c'est un premier facteur i y'a fɔ cogo min na drogue feerela min na o b'a sɔrɔ e ye kalo kɛ c'est pour ça ne ko n k'u ka minnu bɛ drogue kɛlɛ k'u bila condition na ka motivation ba k'u ye pour que hali ni drogue feerelaw nana n'u nana proposition kɛ n'u y'u miiri k'a fɔ e don e tɛ o je suis dans les conditions là o bɛ kunkolo firifiri merci o de ka jugu n koyi mais e min na e tɛ condition sara ɲɛnama t'i ye prime ɲɛnama t'i ye nin min na e nana masuma ne bɛ poste la ten ka se ka na 5 millions kuru ka d'e ma ten i ka san joli baara n'i ma kɛ hakilima ye i bɛ sɔn dɛ e yɛrɛ dun b'a dɔn cɔ n'i bɔra nin yɔrɔ in na f'i ka sa i tɛ 5 millions minɛ bilen merci donc comme on dit c'est-à-dire a kɛlɛ ma nɔgɔn quoi à tous les niveaux il faut un changement à tous les niveaux sans exception minnu b'a kɛlɛ kɛ olu ka prise de conscience kɛ k'a fɔ tiɲɛ don intérêt personnel n'u ye million d'i ma n'i y'a minɛ k'a bila poche kɔnɔ o ye intérêt personnel de donc i ka intérêt personnel de défend u bɛ don ni quantité min ye u ye e ye drogue mun million minɛ k'a bila poche kɔnɔ ka drogue to yen ka don e de nin bɛna nin drogue in ta ka ta tiɲɛ wa i dɔgɔnin de bɛna ta ka ta tiɲɛ wa i balimaden dɔ de bɛna ta ka ta tiɲɛ wa e t'o dɔn dɛ wallahi t'o dɔn ɲɛ nin ye walanda dɔ la merci donc intérêt général e y'o bafoué i ka intérêt personnel o de y'a to n ko n'u bɛ mɔgɔ minnu bila drogue kɛlɛ la u k'a kɛ des gens qui ont la conscience o de kɛmɛ k'an sɛgɛn bi moi j'insiste sur ça minnu bɛ bila ka à la place qu'il faut on a besoin de ça aujourd'hui pour que ka dɔ bɔ drogue donni na Mali kɔnɔ minnu b'a kɛlɛ la minnu bɛ drogue empêcher u k'a kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu moralité b'u la dignité b'u la u b'u yɛrɛ dɔn u bɛ jamana fɛ sinon n'o tɛ ma nɔgɔn baro sera labanyɔrɔ la commissaire Astan Tarawele Tanti nin baara i b'a k'a mɛnna i ye denmisɛnnin caman bilasira i yɛrɛ jɔrɔmɛ ni denmisɛnninw ye ɔ kuma laban ye mun ye ne ko i yɛrɛ delila ka gɛlɛya jumɛnw sɔrɔ nin baara in na kuma laban nin baara in na ne gɛlɛya mun sɔrɔ vie ne dun delila k'o fɛ yen n ka ne dɛmɛ parce que nin baara in tɛ taa ni musaka tɛ vie ne filɛ ne yɛrɛ bɛ wari bɔ n kunna ka nin baara in kɛ ale dun ne bɛ bɛɛ de ka baara la dɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ t'u fɛ yen u bɛ miliyɔn bɔ ka don baarani show la u bɛ miliyɔn bɔ ka don concert la i b'a sɔrɔ miliyɔn je parle u bɛ miliyɔn 5 miliyɔn 10 bɔ mais an ka nin baara ye miliyɔn 1 dɔrɔn d'a ma an bɛ commune 1 jeunes sensibiliser drogue kan c'est à dire n bɛ ka misali de fɔ quoi ni wari ne bɛ fɛ k'i bilasira Tanti o yɔrɔnin dɔ la minnu bɛ yen ne m'a fɔ a bɛɛ lajɛlen don dɛ n'olu bɛ miliyɔn 5 di concert la n'olu yɛrɛ b'a consommer dun olu yɛrɛ tɛ dɔw tɛ b'a baara kɔnɔ cɛw u bɛ k'a consommer o bɛ n ka gɛlɛya dɔ la wala o gɛlɛya ye mun ye biɲɛkala hinɛ yɛrɛ sirila biɲɛkala kan o gɛlɛyaba bɛ n kan vie o gɛlɛyaba bɛ n kan o de y'a to n bɛ hali correspondance ci yɔrɔ dɔ la n k'u k'an dɛmɛ tati bɔ si tɛ cogo n b'a faamuya n b'a faamuya donc n b'a fɛ ka mun fɔ o yɔrɔ la o gɛlɛya o mago bɛ dɛmɛ na o ye kelen filanan n mago bɛ mɔgɔw la u ka hakili sɔrɔ parce que hakili tɛ mɔgɔ la bi hakili tɛ yen c'est à dire n b'a fɛ c'est à dire gɛlɛya min bɛ n kan mɔgɔ bɛ ɲinɛ a bɛna fɔ mɔgɔ bɛ ɲinɛ bi k'u bɛ sa e ye miliyari sɔrɔ cogo cogo i ye diɲɛ fɛn sɔrɔ a fɔ ko donna i bɛ sa k'o to n b'a fɛ mɔgɔw k'u hakili sɔrɔ c'est à dire la foi que les gens mɔgɔw ka kɛ ala dɔnbaga ye sa parce que ne y'o de fɔ drogue feerelaw c'est comme u ka jugu ni terroriste ye bi drogue feerela ka jugu ni terroriste ye koyi parce que pour que an b'a fɔ ko drogue feerela ka jugu ni terroriste ye ou bien drogue feerela fana ye terroriste ye o b'a ko terroriste ma ko ils n'ont pas de foi ni loi drogue feerela fana y'o de ye ni foi ni loi parce que ale ɲɛ tɛ mɔgɔw ta tiɲɛni mun na kɛ mɔgɔ ka diɲɛnatigɛ mun na don galamana bana jugu mun na ale ɲɛ t'o la ale bɛ wari mun sɔrɔ ale bɛ ɲɛ b'o de la o de y'a to caman ka wari t'u nafa san'u ka sa ala bɛ bana jugu k'u kan a bɛ wari bɛɛ dɔw furakɛli u bɛ sɔrɔ ka sa donc gɛlɛya min bɛ n kan bi o ye dɛmɛ gɛlɛya ye o dɛmɛ gɛlɛya in fana bi bɔ parce que hakili tɛ mɔgɔ la biɲɛkala ɲinina sen bɛ biɲɛkala kan minnu kan ka ne dɛmɛ kɛlɛ in na n'olu yɛrɛ drogue feerela ni drogue tala yarɔ a ma nɔgɔn dɛ biɲɛkala ɲinina o kɛlɛ o gɛlɛya fila de bɛ ne kan bi ani denmisɛnninw fana ka hakili sɔrɔ olu de bɛ tiɲɛ an ko sini ɲɛsigi ye denmisɛnninw de mais sani sini ka kɛ ni denmisɛnnin ɲuman tɛ yen sini tɛna ɲɛsigi dɛ ani y'a mɛn sini bi don dɛ donc san denmisɛnnin bɛɛ donna drogue ta a bɛɛ donna dulɔmi a bɛɛ donna extrémiste violent denmisɛnninw bɛɛ bon bɛɛ nin bɛɛ i tɛ se ka kɛ extrémiste violent ye i tɛ se ka kɛ violent n'i ma drogue ta fo k'i kɔnɔ fa drogue la merci drogue denmisɛnninw k'a dɔn olu ye waati kunkurunin de ye fɛn fɛn b'u ɲɛ o ye ka kalan kɛ ka dusu ka baara kɛ n'i dun donna drogue la a bɛ nin bɛɛ tiɲɛ a bɛ kalan tiɲɛ dusu min b'i la a b'i dusu ban wa a b'i tiɲɛ c'est à dire
o gɛlɛya sabanan ye que les enfants qui aient un éveil de conscience hakili ka kɛ denmisɛnninw na k'a fɔ ni kɛlɛ y'olu de ye u ka fara an kan an ka se ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka kuma ka laban u b'o fɔ k'o ye kulekan ye cri de cœur kulekan min bɛ bɔ dusukun na bo o dusukun kule b'o ɲɛsin musolakaw de ma vie denbaw musolakaw hey an de du buloma ye dɛ diɲɛ ti diya an muso kɔ donc den minnu ni ala b'a d'an ma ni denw ma kɛ fɛn dɔrɔn an yɛrɛ tigɛ fɛn donc ni denw n'u donna dɔrɔgu la an ka n'u gɛn an ka ɲini ka dɛmɛ d'u ma n'u y'u gɛn dɔrɔn u bɛ kɛ a banna a tɔ bɛ juguya de o ye kulekan ye dɔ ye kulekan filanan an kana ɲinɛ denmisɛnninw kɔ tubabu ko les parents ont démissionné an musolaka an kana démissionné ko denw mago banna parce que an ye étude dɔ kɛ an y'a yira k'a fɔ denmisɛnninw ka dɔrɔgu ta baliya ju ye ladamubaliya ye dɔrɔgu ta ba a ju ye ladamubaliya ye jɔn de bɛ ladamu kɛ an balakaw tɛ an ka ladamu segin so fɔlɔ la an bɛɛ den an ka segin o kan an bɛɛ di hali kɔlɔbɔrɔ butiginin min b'i ka kare kɔnɔ gardien min bɛ sigi ka kare kɔnɔ walayi i den k'a den ye a ka ca ala fɛ ni den ye sira jugu ta a b'i lafaamuya ala ka hakilima d'a ma n bɛ présenter tuguni ye madame Tarawele Assistant Tarawele commissaire principal de police association dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko association de lutte contre la toxicomanie féminine et juvénile n'o ye denmisɛnninw ani musow ka drogue ta ko juguya o association kɛlɛ ne y'o présenter ye en même temps actuellement n bɛ centre dɔ kɔnɔ n'u b'a fɔ ko centre Jigiya One Stop Center centre social de la police n y'o directrice ye violence min bɛ kɛ musow la ani ka dɛmɛ don polisi minnu sara k'u musow to ani denw n bɛ dɛmɛ don olu fana ma nin tɛ baasi ye madame Tarawele Asta Tarawele tanti Asta ale bɛ kulu min kunna bi an bɛ don minɛ komi bi a y'o de fɔ an ɲɛna sisan ani ni maa minnu bɛ yen cɛ minnu n'u y'u musow minɛ k'u ba dɛbɛ ti o b'a la dɛ ka ba dɛbɛ ti o maa ka foli b'i ye nin ko in kɛra kabako ye sa bari sabu kabako kɔni ye kabako de ye dɛ an ka foli bɛ ka t'i yɛrɛ don wɛrɛ ala ka sigi jira an na merci bien merci bien merci bien merci bien merci bien merci bien merci bien